mɔgɔ dɔw bɛ mɔgɔ la n'olu bɛ kuma bɛɛ hali kunnafoni lasela dɔw bɛ yen u y'o ɲininka radio ɲɛta ka kibaruya lase cogo la nanzara dɔw de nana an fɛ Mali kɔnɔ yan k'u bɛ fasiri lase bondasow radio sow ka u sanga ɲɔgɔn ma baara minnu bɛ kɛ a kɔnɔna na u ko radio ɲɛta kɛrɛnkɛrɛnnenya na min y'a ka don kibaru ye nin tɛ bila ko ye a bɛ san 3 san 4 bɔ bi ko anw ka kumaw fɔ cogo la tuma caman na an bɛ jamanadenw fitinɛ de ka kɛ jamana marabaaw kan f'a bɛ kɛ sabu ye tuma dɔ la jamana marabaaw u ka jamanadenw marali bɛ gɛlɛya anw de bɛ jamanadenw farinya jamana marabaaw ɲɛ mɔgɔ min y'a kuma fɔ kunnafoni lasela don nka ale bɛ sɛbɛnni de kɛ u y'u bila k'u bila baara dɔ la tuma dɔ la fɛn dir'u ma a ye misaliya kɛ o misaliya nana boli radio ɲɛta ka laseli 2 kan don kibaru fara dibi fara kan a ye nin kuma in de fɔ kuma la surunyana ne ye a kunnafoni laselaw wele an bɛ baara daminɛ tuma dɔ la ale ka baara ka kɔrɔ ni ne ta ye dɔɔni sabu a tigi bɛ baara kɛ sɛbɛnkɔrɔba dɔ de la ne ko karisa e ye fɛn min sɛbɛn anw kan radio ɲɛta a don kibaru a n'a dibi fara a n'an ka laseliw kan yanni k'an lanɔrɔkɔ nin cogo la yala don kelen da kelen e nana anw fɛ ani ka masala wa yala e ye hakilina minnu sɔrɔ o hakilina ninnu ye ka hakilinaw de ye wa lamɛnlikɛlaw de y'a fɔ ye wala faamaw de y'a fɔ ye baara kɔni na fili tɛ ban o ye tiɲɛ nka k'anw kɛ bolokɔni taamasiyɛn ye i n'a fɔ anw de bɛ jamanadenw lamuruti jamana marabaaw kɔnɔ n ko kuma fana gɛlɛyara dɛ e ni ne bɛ maakɔrɔ ye kunnafoni lase la k'a fɔ e bɛ nin baara in kɛ nin cogo la tan minnu ye gafe in bɔ ne u wele k'a fɔ aw ye gafe dɔ bɔ anw kan kuma nin fɔra cogo min k'a fɔ ten a ko tiɲɛna Jose anw kɔni ye gafe in anw de y'a nafolo bɔ nka ka kɛ kuma min b'a kɔnɔ ko y'anw ka kuma laselen ye wa n'i y'a ye an ye gafe in dɔ ta k'a di aw ma a kun de ye fɛn min b'a kɔnɔ aw k'a faamu ne ko kuma ye tiɲɛ ye ne yɛrɛ y'a fɔ kunnafoni lasela ye i ka baara in ma ɲɛ diɲɛ fan si fɛ maa tɛ maa jalaki ka sɔrɔ i m'a tigi lamɛn hali ni kiri bɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ dɔ nana ta fɔ e hinɛna o tigi la k'o ka kuma minɛ k'o kɛ hakika ye ka sɔrɔ ani min bɛ ɲɔgɔn na e m'o lamɛn tuma dɔ la i bɛ kɛ kiri fankelentigɛbaa ye e ye filibanci de ye diinɛ tɛ sɔn a ma hɔrɔnya tɛ sɔn a ma sariya yɛrɛ tɛ sɔn a ma nin kuma in bɛ fɔ kun ye fɛn min ye mɔgɔ minnu dama kasiya hali kɔsa in na kɛ an balimamuso dɔ nana fɛn fɔ an ye a ko fɔ yɔrɔ t'a fɛ jigi t'a bolo fo n'a kɛra ala ye ne ko ala bɛ jigi bɔ a ko maa si tɛ yen min bɛ se k'ale dɛmɛ nin ko la k'ale y'a mɛn k'a fɔ ni nana radio ɲɛta la yan tuma dɔ la i b'i lamɛn i bɛ se k'i ta fɔ n ko jaati haki Sisoromani si ka kuma tɛ o bil haki de ye an y'a lamɛnni min kɛ hali ni bi ta kuma tɛ o kan min kɛra o la o lakodɔnnen don kibaruya bɛ fɛn min kan bi o ye Sikaso mara dugu dɔ ye mankan de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ dugukolotigiw ani jamanatigiw dugutigilakaw ani dugukolo dira minnu ma u ka ci kɛ n'i y'a ye an bɛ kuma fɔ tuma o tuma i b'a sɔrɔ an y'a mɛn cogo min an b'a lakali ten dɛ nka bi ta in tɛ lagosili ye i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min bi ta in tɛ kuma ye kuma min n'a fɔra a bɛ kɛ i n'a fɔ anw de bɛ ka jamanadenw fitinɛ k'u gini k'u kɛ jamana marabaaw kan o ye dɔw ka hakilinata ye o tɛ anw ka baara kun ye fiyewu anw kɔni m'an ka baara ye an si m'a ye o cogo la nka n'i kɔni nana yan fo ni bi ma k'i kan dɛ n'a y'a sɔrɔ i ta fɔ ta fan de don k'o bɛ fɔ ni bonya ye i kana nkalon tigɛ i kana maa buruja i kana maa lanɔgɔ gansan i kana maa mankutu tiɲɛ i ka fɛn fɔ fɛn min ni ɲininkara diɲɛ don o don o k'a sɔrɔ dalu b'i bolo seere b'i bolo anw ka saritikan ye ninnu de n'o kɔni kɛra bɛɛ a kana kɛ Jose yɛrɛ ye ko hali ni Jose ye fɛn k'i la n'i nana yan an bɛ layidu d'i ma k'a fɔ o de la ka kɛ o dɔ de la ka na an fɛ yan ko ne ye fɛn k'a la n ko mikoro filɛ kuma filɛ min b'a fɛ y'a bɛɛ fɔ ne yɛrɛ sigilen ɲɛna koyi o b'i k'anw fɛ yan nin ye dugu min o dugudenw dugukolotigiw kabilatigiw o tun bɛ mankan na an cɛ ɲɔgɔn min bɛ Sikaso radio siniɲɛsigi ɲɛta min bɛ yen an ka an balimakɛ lamɛnbani mankan ye fɛn min ye a ka ɲɛfɔli k'an ye i tɔgɔ ani jamu ne tɔgɔ ye Maki Sidibe ne ye Sikaso procureur ba ye programme bi fo wulaina k'i waleɲuman dɔn kabi san 2014 dugukolo mankan dɔ kun wulila Kafana u yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la anw talen Kafana mɛ kalo tile 19 o y'a yira k'a fɔ ko cɛnninw kɛra sabu ko mankan donnaw ni ɲɔgɔn cɛ ko fo dɔɔni tora a la mankan sababuya la donc cɛlen kelen kɔfɛ ko u
nana aw fɛ tribunal la n'o kiiriso ye walasa aw ka se ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ na anw selen ka fana mɛn kalo tile 19 an ye k'a fɔ funtɛniw kɔni jigilen don dɔɔni u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ bɛnkan papiye dɔ tara u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan papiye in procureur bɛ se ka mun de ɲɛfɔ an ɲɛnɛ bɛnkan papiye in min tara kafanakaw ni ɲɔgɔn cɛ u sera ka mun de kɛ walasa ka se ka kuma ɲɔgɔn don ninnu ni ɲɔgɔn cɛ wa se ka bɛn dogorugo mankan na sabu anw fɛ Mali kɔnɔna la yan bi dogorugo mankan a ma nɔgɔ n'a donna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka fɔ ka bɛn kɛ ko procureur ninnu de o baara kɛ an b'a fɛ procureur ka ɲɛfɔli kɛ an ɲɛnɛ o waleya ninnu kan. Ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ kafana problème ne nana sɔrɔ yan i yɛrɛ datura la i ko k'a daminɛna depuis 2014 ne nana 2018 san 2018 laban na ne ye baara daminɛ waati la effectivement nana sɔrɔ problème bi waati o waati dɔ bɛ na n donna n ka foro la ni n donna n ka foro la kiri bɛna kɛ dɔ bɛ ɲaki dɔ tɛ ɲaki u bɛ va et vient na a tɛ ban donc u to kɔnɔna de la sa bɛn tɛ ka kɛ dɔ tanyala nin na yan'a ka se o niveau ma parce que kiri daminɛna foroko kiri daminɛna Sikaso yan depuis 2014 fo ka taa kuncɛ Cour suprême na donc Cour suprême ye da ja dugukolotigiw la ka hectare 90 ni damadɔ di olu ma o olu ta ye k'a yira olu la k'olu de dugutigi ye o de ta ye dugukolo ye bon o min dira olu ma o kɔnɔna la parti dɔ ninnu minnu ko k'olu ye dugutigilakaw ye olu ka foro dɔ b'o kɔnɔ donc u tɛ se maintenant a gɛlɛya bɛ yen n'u ko k'u bɛn'u ka foro sɛnɛ kɔrɔlen sɛnɛ olu dira dɔ ninnu ma donc o nana ni mankan caman ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ fɔ an bɛ ni dɔ bɔra la ko gɛlɛyara dɔɔni donc ni bɔra la o senfɛ mɔgɔ damadɔ minɛna masa an ye mɔgɔ kelen minɛ fan fila bɛɛ la judiciaire yɛrɛ de mɔgɔ fila minɛ ma cayara ne kɔni wula sigi an ne ye wula sigili min kɛ fɛn fɛn ye siɲɛ 10 a b'a bɔ ne bɛ convention bila k'u wele u ka n'an ka kuma parce que dumawolo ye fɛn dɔ ye hakili de b'a tɔ dafa quoi kiri ye an ka kiri ye mais kiri kɔfɛ foyi tɛ jamanadenw bali foyi tɛ kɛlɛkɛlaw bali k'u sigi ka kuma parce que a laban o de ye quoi dumawolo in tɛ mɔgɔ si ta ye faso de t'a don mais kiri jarila a ma jarila o n'aw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu o ni ɲɔgɔn tɛ quoi n y'o de explication d'u ma ko parce que ni ye kiri daminɛ olu ko k'olu y'a daminɛ 2014 an bɛ 2021 na kiri ma ban est-ce que i bi est-ce que n ka taw yɛrɛ ɲininka est-ce que kiri y'a solution ye est-ce que kiri y'a solution ye kiri t'a solution depuis 2014 est-ce que aw tɛ sigi aw ka kuma aw ka bɛn hali n'a bɛ kɛ dɔ ka ɲakumu kan bɛn foyi tɛ k'a bɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔ bɛn dɔ bɛ kɛ dɔ ka ɲakumu de kan mais ala fana b'o tɔ kiri tigɛ o e y'a dɔn ko ne bɛna bɛn dɔ kɛ a bɛn hali n'a man di n ye mais a bɛ mɔgɔ ni kisi n'i donn'o la ala b'i kuma bɔ donc ne ni maire an jɛra an ye kuma caman fɔ ma bɛɛ an bɛ wele a ma ja dɛ maire yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye caman kɛ a ma ɲa maire bɛ content kɛ na ne b'a fɔ maire k'i timinanja n'a mago bɛ min na ne bɛ a b'o fɔ ni minnu banna maire bɛ ne wele ne b'olu fana wele ne bɛ kuma u ye fo kana se hakiliw sɔrɔ ɲɔgɔn na dɔɔni donc ne ko maire ma ka kuma n'u ye u yɛrɛ dama mana bɛn min kan u ka papier ko la ne ye papier ko la kɔnɔ n'o ye ne yɔrɔ la bi fana kɛra o bɛn kɛtɔ groupe kelen bɛ yen nɔ olu banna n'o ye yaya ninnu ye olu tun banna fɔlɔ yɛrɛ ne ye yaya ninnu wele ko yaya n ka sabali n ko n'i tɛ bɛn n ko bɛn tɛ n ye misali ta Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi a ye bɛn dɔ kɛ ni Kidali ye a ye kɔnɔ ko diɲɛ ko bɛn de don wa bɛn bɛ kɛ ɲakumu de kan bɛn tɛ kɛ ni dɔ ma a ma kɛ dɔ ka ɲakumu kan donc k'a ka sabali a ka don ni bɛn kɔnɔna la n ko n'a ma don ni bɛn kɔnɔna la ne m'a ye dɛ u taara o ma sɔn mais après je pense qu'ils ont compris u tilala ka ne wele k'u fana bɛ sɔn bɛn sɛbɛnni retardé fu sɔnnen tuma min na maire yɛrɛ y'o baaraba de k'a la ne ye maire bila démarche la u sɔnna u sigira u yɛrɛ bɛnna cogoya dɔ la bɛnna u y'o bɛnkan sɛbɛn ka di ne ma n y'u bɛɛ lasigi tuguni n ko la k'aw bɛnnen de kan k'u bɛnnen de kan n bon nin bɛn nin ka girin ni kiri ye kiri papier nin bɛn ka girin ni kiri papier ko maintenant comme aw bɛɛ bɛnna nin kan an bɛ pour que k'a sɛbɛntiya pour que k'a don kiri yɛrɛ kɔnɔ an b'a homologuer a don homologation consignation de bɛ wari de bɛ sara wari tɛ ne de wari bɔ n kunna k'a sara parce que n'i sera ka nun bɛn barajiba de b'a la parce que an b'a fɔ ko mɔgɔ kelen sara donc ni ninnu ma bɛn ni yɛrɛ bɛ to a la o ni kelen valeur ala fɛ yen hali n'i m'a daba kama saya min kɛra i m'a daba kama o kiri bɛ cogo min na kuma tɛ n'i y'a daba kama donc ni nin bɛn kɛra n'anw participera ni bɛn na an ye nin de sauver n'anw ye nin sauver o baraji ala de bɛ se k'o k'anw ye o juguya tɛ foyi tɛ o n b'o de f'u ɲɛna ko n'aw ye aw bɛna kiri daminɛ aw b'a daminɛ yan ka bɔ ka kafana yan fɛn fɛn kilo 60 b'a bɔ aw bɛ san 2 k'a la yan san 2 kiri o ye Sikaso ta ye kalo o kalo aw bɛ moto ta ka na aw bɛ tile yan aw bɛ san 2 k'o la o y'a dɔgɔyalen dɛ ni kiri kɛ n'a jaabi ma bɛn min ma u bɛ appel ta u bɛ taa Bamakɔ coup d'appel la aw bɛ san 2 dɔgɔyalen san 3 Bamakɔ coup d'appel la aw de bɛ carte ta don o don ka bɔ yan ka taa Bamakɔ n'i taara Bamakɔ i bɛ tila ka taxi ta ka di i jatigila la ka bɔ jatigila la o dugusɛjɛ ka taa tribunal la a bɛ fɔ k'a bɔra dɔ kɔrɔ i bɛ segin ka na fɔ Sikaso tuguni k'a bilala kalo 1 ou kalo 2 la i bɛ tila ka segin o kan aw bɛ san 3 k'o la n'o kiri fɛn jaabi kɛra n'a bɛn min ma a bɛ taa fɔ Cour suprême na tuguni a ye va et vient min kɛ tuguni e de b'o bɔ wari min bɛ ka bɔ ala dɔrɔn de b'o dɔn e yɛrɛ bɛ ka sɛgɛn lafiya tɛ yen a bɛ mun nɔfɛ o de kama n b'a fɔ mɔgɔw ka s'u dusu la bɛn kolon a ka fisa ni kiri ɲuman ye on le dit
bɛn kulu a ka fisa ni kiri ɲuman ye foyi tɛ bɛn bɔ foyi tɛ sigi ka fɔ bɔ quoi donc nous sensibiliser dans ce sens là de mun na aw yɛrɛ min filɛ nin ye wallahi ŋunu sɔnna bɛn ma ŋo kɔrɔ ye an bɛɛ jɛra ka dɔ de ni kisi parce que ni bɛn ma kɛ dɔ wɛrɛ bɛ sa o donc an ka sɔn tan cogo la an bɛ nin de kisi n'a ye nin kisi o baraji ala fɛ yen an bɛ se ka calculer an bɛɛ bɛ baraji sɔrɔ maire b'a sɔrɔ ne b'a sɔrɔ an minnu yɛrɛ sɔnna ka bɛn kɛ aw b'a sɔrɔ donc nous sensibiliser n'o de finir u sɔnna bɛn nana a ye papier nana ni k'u sɔnna o ma k'u sɔnna o ma u bɛnna nin de kan ayiwa ne yɛrɛ ye wari bɔ kun conscience sa ka homologuer tribunal voilà n bɛ se k'o de f'i ɲɛna dakuruba la bɛn kɛra cogo min na fɔlɔ. n b'i fo Sidibe i ka o kumakan ninnu na an selen ka fana an ye dugudenw ka intervention ta donc o yɛrɛ kɔfɛ ne yɛrɛ kunnafoni sɔrɔ ka fɔ u ka fana ka den dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ sigilen don Bamakɔ ani fan wɛrɛw fɛ k'olu yɛrɛ fana ye kunnafoni sɔrɔ nin ko in na ko caman ye tanuni kɛ kosɛbɛ k'a fɔ ko nin waleya minnu kɛra ko a ɲɛna kosɛbɛ mais en tant que procureur e bɛ se ka mun fɔ ka ɲɛsin kafanakaw ma sabu mana kɛ cogo o cogo u bɛ na nin kuma in mɛn u yi bɛn ka papier minnu ta u ni ɲɔgɔn cɛ ka kuma walasa ka u sensibiliser nin kɔfɛ donc nin ka kɛ ko bannen u ye bɛn min kɛ bɛn misaliya minnu yira ko ɲuman sabu Mali yɛrɛ mago bɛ bɛn de la bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mais olu y'o misaliw yira donc i bɛ se ka mun fɔ ka ɲɛsin u ma kafanakaw ma fɔlɔ yani an ka se Mali yɛrɛ ma parce que bi ne y'a ye mankan ka ca aw ka fanfɛla in na mankan 3 ɲɔgɔn olu de fanga ka bonya kosɛbɛ ni dugukolo mankan tɛ i b'a sɔrɔ furusaku mankan walima dɔgɔ juru bɛ na o mankan o 3 de ka ca anw fɛ Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ mais dugukolo mankan bolofa de b'o la i bɛ se ka mun fɔ ka ɲɛsin kafanakaw ma ka walasa ka hakili d'u ma halisa nin ko in kan. D'abord n bɛ foli d'u ma n b'a f'i ɲɛna a daminɛ ma nɔgɔya parce que ne y'a daminɛ ni kaso la don de a laban a ɲɔgɔn faamu donc n bɛ foli d'u ma parce que a gɛlɛyara mais a laban kɛra kunkɔrɔta y'an bɛɛ bolo ne bɛ foli di kafanaka bɛɛ ma maire yɛrɛ ye jɔyɔrɔba k'a la caman k'a la ani ne bɛ communiquer tuma bɛɛ dɔw yɛrɛ kun non maire ma ɲi maire bɛ tan ne ko maire ma n ko nin bɛɛ to yen n'i b'a dɔn i ni ala cɛ bɛ ka kɛ ka ɲa de ala b'an dɛmɛ o n'i bɛ ko ko kɛ e yɛrɛ a bɛ dusukun na i ni ala cɛ e b'a kɛ ka ɲa de walahi ala b'a ɲa ka d'i ma n'a kana nin si lamɛn u ka denmisɛnnin dɔw yɛrɛ bɛ Bamakɔ Yunusa ou bien jumɛn a fɛnɛ ekɔliden don a tilala yɛrɛ juriste don u fɛnɛ sera ne ma fo so Bamakɔ ka n ka so ɲini ka taa fo ka so ka n'an yɔrɔ yan fo tribunal la fo siɲɛ joli bɛn ka pour an bɛ se ka bɛn kɛ fana ye belebeleba ja la ale fɛnɛ ne motivé kosɛbɛ ko ni n sen don a la k'a ka ca ala fɛ ani saba bɛ bɛn donc n ka foli b'a ye a tɔgɔ de bɔra n kɔnɔ donc n ka foli b'a ye o fɛnɛ ne poussé kosɛbɛ pour an ka se ka taa dans ce sens là a taara ne ɲini fo an ka so donc yɔrɔ kɔni o fɛnɛ bɛnkɛla ye voilà donc k'a fara maire kan k'a fara ne kan an bɛɛ y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que ale fɛnɛ y'i diga ka mɔgɔw kan k'a sɔn bɛnkan in ma hali n'a ma bɛn o ma a ka sɔn a ma parce que ale ye dugutigilakaw ka yɔrɔ ye a fɛnɛ pression a ka mɔgɔw kan hali ni nin ma bɛn an ma an ka sɔn nin ma donc foli b'a fɛnɛ ye donc nin ye exemple de ye peut-être je peux dire que a m'a fɔ k'a ɲɔgɔn ma kɛ dɛ mais aujourd'hui peut-être nin ye tare ye nin ye exemple dɔ ye nin exemple dɔ ye k'a di Sikaso commune bɛɛ ma minnu bɛ foroko kɛlɛ la kiri kɔfɛ mɔgɔ bɛ se ka bɛn ka adamadenya kɛ village min don dugutigilakaw ni dugukolotigiw a bɛɛ mɔgɔ n'o bɛɛ furu de b'u ɲɔgɔn cɛ mais a furu bɛɛ mɛnni ka furu de b'u ɲɔgɔn bɛɛ sigilen ɲɔgɔn kan nin y'a san joli ye donc mankan kɛra mais ni nin bɛnkan in kɛra o de kan ko nin bɛnkan ka girin ni kiri ye quoi parce que ni bɛnkan in bɛna to hali furu bɛɛ t'u nɔ la gɛlɛya min bɔ dugu ni ɲɔgɔn cɛ ni dugu tɛ ɲɛ hakili fila ye o bɛɛ bɛna bɔ yen san mais a tɛ kɛ halisa fo hakilima dɛ tɛ kɛ ni hakili tɛ dɛ donc a bɛ kɛ fɛn ye fɛn min don fɛn min bɛ da exemple a bɛ da n dalen na que kiri kɛra u ye san joli kɛ 2014 à peut-être plus de 7 ans u bɛ kɛlɛ la fanga la fo fanga ye jaabi di mais o kɔfɛ u yɛrɛ tilala ka na bɛnkan wale dɔ kɛ u dusu sumana u yɛrɛ tilala ka bɛnkan wale kɛ parce que dɔw ninnu tɛ se ka ban bɛn parce que aw sigilen ɲɔgɔn kan ni dɔ in sɔnna kiri jaabi ye nin ne sɔnna k'i jaabi ma a ye dugukolotigii ye n m'a fɔ a ye dugukolo yɔrɔ wɛrɛ jan an bɛ taa an ka sɛnɛ kɛ yɔrɔ min na olu fana olu tɛ se ka baw ma o tɛ se ka baw ma donc o de kɛra bɛn yɛrɛ kɛcogo ye u ye ɲɔgɔn faamu kiri kɛra kiri ye décision min fɔ bɛɛ y'o bonya o kɔfɛ min kan ka kɛ fɛnɛ u y'o kɛ donc ka fana taa nin ye exemple de k'a di Sikaso laɲini bɛɛ ma kiri kɔfɛ halisa ŋaniyaw dusu bɛ se ka calmer hakililaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn dɔ kɛ o bɛn ne fɛ valeur b'o la ni kiri ye parce que kiri ye kiri de il n'est pas dit que kiri ye min kɛ ko ala tiɲɛ don dɛ non kiri tɛ ala tiɲɛ dɛ mɔgɔw t'o de faamu justice kiri tɛ ala tiɲɛ dɛ kiri la justice kiri la i bɛ se ka jo perdu k'a sɔrɔ hali ni jo b'i bolo hali ni jo b'e bolo jo kan ka k'e bolo dɛ mais e b'a perdu parce que yan'an ka se jo yɛrɛ ma yan'an ka se kuma yɛrɛ ma taabolo e kan ka taa fɛn fɛn n'a ma taa sira fɛ e b'i jo k'i jalaki ye o ye benni depuis ye o y'a sɔrɔ ala d'a ma don kiri yɛrɛ kɔnɔna la. donc o kɔrɔ sisan ka na aw fɛ yan kiri la o kɔrɔ nacogo yɛrɛ de b'i la. nacogo de b'i la. nacogo i bɛ se ka dɔn ɲɛfɔ. bon kiri la a ka gɛlɛn bolo dɔn mais juge bɛ kiri tigɛ forme ani fond kan forme ye papiyew ni mɔgɔw tɔgɔ kan ka sɛbɛn cogo min na i kan ka taa sira minnu fɛ o ye forme de ye mais fond de ye k'a lajɛ ko tiɲɛ yɛrɛ ye jumɛn ye o de ye fond ye mais o tɛ se fond ma tant qu'an ma se juge forme ma tɛmɛ an ma tɛmɛ forme na n'a fɔra sisan pour an ka se ka kiri yɛrɛ kɛ i bɛ bɔ yan ka taa ɲɛna goudron fɛ o le ye ka taa goudron fɛ e y'a ti ŋɛɲɛ fɛ
kala ka taa bɔ ɲɛna fɛ wo kɔnɔna la sariya ko ko o ma fɔ sariya ko de i ka taa goudron fɛ donc n'i taara ŋaɲa fɛ donc e benna o kiri benni alors que dama tu kiri yɛrɛ jɔn joba jɔn jotɔ kuma yɛrɛ ma fɔ ka sɔrɔ voilà i benna donc mɔgɔw t'o dɔn kiri la quoi kiri dɔw bɛ yen débat yɛrɛ tɛ k'a la fɔlɔ i bɛ ben depuis forme na alors que débat ma kɛ alors que ni débat kun kɛra i b'a sɔrɔ jo b'e bolo mais puisque i taabolo ma ɲa i kan ka taa sanfɛ i m'o kɛ ka ɲa donc i bɛ ben depuis yen fo baga kɛr'i ma ko jo bɛ ka sɔrɔ fɔ ma débattu yɛrɛ bon u t'a ɲɛdɔn o de kama a bɛ f'u ɲɛna généralement avocat ta quoi donc kiri ma nɔgɔn dɔɔni mais i ka avocat ta avocat bɛ se k'i bɔ fili caman na quoi so olu de t'a ɲɛdɔn hali de kɛtɛ yɛrɛ sɛbɛntigiw sara kɛmɛ k'a bɛɛ voilà ni avocat ta bon o fana wariko ye mais o ni avocat cɛ voilà ne ko de f'i ɲɛna donc kiri bɛɛ tɛ a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko kiri bɛɛ ye ala tiɲɛ non kiri bɛɛ tɛ ala tiɲɛ an ye adamaden don su ye adamaden don a bɛ kiri tigɛ ni fɛn dɔw dalaw dɔw dɔrɔn de a bɛ kiri tigɛ ni dalaw dɔw dɔrɔn de ka fara ta nin ne b'u fo k'u waliɲuman dɔn ka tila k'u fo k'u waliɲuman dɔn ka maire yɛrɛ fana remercier kosɛbɛ mɔgɔ ye sen don a la k'a bɛɛ fo bi kɔni an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi bɛn dɔ nana n'i y'a ye an y'a kɛ ka mɔgɔkɔrɔba ninnu kɛ ɲɛmɔgɔw ye parce que an hakilila la an taabolo la ni bɛn bɛ kɛ i tɛ bɛn kɛ ni cɛkɔrɔbaw tɛ denmisɛnninw hali ni furugufurugu b'olu ɲɔgɔn cɛ i bɛ se ka denmisɛnninw nana ka kuma cɛkɔrɔbaw place la donc an y'a ta dugutigilakaw ka cɛkɔrɔba kelen ani dugukolotigiw ka cɛkɔrɔba kelen ka ni ka seere k'olu la n bɛ ka tila ka fɛn kɛ seere ye an ka olu bɛɛ k'u b'o nɔ bila papier la an y'a faamu an y'a dɔn ka fɔ e waleya min kɛ tan nin fana bɛ aw ka baara fɛ sabu kuma dɔ la aw ka baara dɔ fana ye ka se ka mɔgɔw fana fɔ k'u bɛn sabu an y'a mɛn ka fɔ ko kuma dɔ la mɔgɔ dɔw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ hali furusako la i n'a fɔ hali dugukolo mankanw na ko a bɛɛ tɛ se ka kɛ kiri ye kuma dɔ la aw bɛ se ka mɔgɔ dɔw fɔ k'u bɛn ka ko yɛrɛ ban ka sɔrɔ hali a ma se kiri ma donc hakili la aw y'o ɲɔgɔnna misaliya de kɛ Sikaso yan Kafanakaw ka dugukolo mankan na nka an bɛ don min na e komi bi mɔgɔ b'a dɔn mɔgɔ t'a dɔn bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko dugukolo mankan hali an bɛ yɔrɔ min komi sisan i b'a sɔrɔ a kolokololen don mɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ sisan e bɛ se ka mun de fɔ dugukolo mankan a bɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra du terrain o a kɛra foro ye o a mana kɛ dugukolo mankan fɛn o fɛn ye Mali kɔnɔ Sikaso n'a lamini bɛɛ lajɛlen na e bɛ se ka mun de f'u ɲɛna u ka tɛmɛ bɛn sira fɛ hali n'a sɔrɔ u bɛ se ka na e yɛrɛ ma yan e bɛ se ka mun de fɔ. d'accord o diyara n ye n b'a fɔ ne ka dayɛlɛlen don bɛɛ kama n ye procureur ye i jɛkɔlen de bɛ mɔgɔ lamɛn ne mana don sɔgɔma n tɛ foyi la kɛ ka mɔgɔ lamɛnli kɔ parce que mɔgɔ dusu kasilen de bɛ s'i ma yan mɔgɔ ne de kan ka se k'u dusu suma donc i bɛ kuma ɲuman f'u ɲɛna i b'u bilasira fɛn caman na o tɛ b'a la dumaloko yɛrɛ la n'i ye ɲininkali kɛ u b'a f'i ɲɛna ne yɛrɛ b'a fɔ dumaloko hakili dɔ de b'a tɔ dafa bi a bɛ expliquer a phénomène bɛ expliquer ni mun ye c'est que jama bɛ ka caya foro ma n'a kun ye dugutigi ye e ye caman 10 hectares di dɔ ma e yɛrɛ ka denbaya kun ye o waati la muso 3 ni a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan bi e buramusow cayara ka i denw caya ka mɔdenw caya olu de mɔgɔ 17 maintenant a bɛ mɔgɔ 56 la o y'a sɔrɔ e ye dumakolo di ninnu ma a bɛ san 10 san 15 bɔ donc e bɛ taa k'e bɛ taa minɛ gɛlɛya yɔrɔ bɛɛ parce que mɔgɔ bɛ ka caya sɛnɛkɛyɔrɔ ma sisan a gɛlɛyaba yɛrɛ bɛ filɛ mais aw la hakili de b'a tɔ dafa e mana nin minɛ ninnu na olu bɛ taa min olu fana bɛ taa min a ma nɔgɔn dɛ hakili de b'a tɔ dafa u bɛ se ka kuma dɔ bɛ se ka bɔ a la k'a to fana k'aw dayirimɛ yɔrɔ ɲini donc aw bɛ ɲɔgɔn faamu o la n'a ka d'a a b'o kɛ papier la aw bɛ na ne yɔrɔ la n'aw yɛrɛ tɛ n'aw nana ne yɔrɔ ka na ɲɛfɔ ne ɲɛna n kan k'aw bilasira cogo min na n b'aw bilasira ten parce que o bɛnkan in ne b'o fɛ ni kiri yɛrɛ ye u bɛna bɛnkan min kɛ mais ne fɛ aw yɛrɛ ma ɲɔgɔn cɛ bɛnkan yɛrɛ tɛ kɛ yan il n'est pas dit a kɛ yan yɛrɛ mais n b'a fɔ ka bɛn u yɛrɛ ka bɛn fɛn dɔ la k'o kɛ papier kan ka na i n'a fɔ Kafana maire y'a fɔ voilà ko e y'a ɲini ale fɛ mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ la k'u ka parti fila bɛ wele ka taa ale yɛrɛ ka bureau la voilà donc ko ale yɛrɛ ka taa kuma u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ fo ka bɛn voilà kuma ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn fɛn dɔw kan u nana fɔ ɲɛna a y'a lawaleya ni papier a y'a kɛ papier kan n'a y'a kɛ papier kan bɛɛ k'a sigi aw bɛ na n'a kan ka taa cogo min na o kiiri tɛ kɛ ne ka niveau yɛrɛ la homologation bɛ kɛ président de ka niveau la donc an bɛ sɔrɔ k'a bila ka taa président ka niveau la o k'a homologuer o bɛn o kiiri nasuguya ne fɛ a ka girin ni kiri dɔn ye ne ye nin kɛ Kafana ta in kɛ ne t'a kalama bureau dɔ bɛ yen nɔ ONG dɔ bɛ structure dɔ bɛ yen nɔ ko bureau d'écoute et d'orientation citoyenne BEC cɛ dɔ ne wele a ye ne wele n t'a dɔn yɛrɛ a ko procureur k'i tɛ ne dɔn ko mais ne tila ka na n ka papier bila i fɛ yan Kafana kuma ne kun ye sen don a la mais n y'a mɛn don min na n y'a mɛn que a ye bɛnkan sɔrɔ a la walahi a don n fo n k'i wele k'i féliciter ka foli d'i ma parce que olu de fana kun sen b'a la olu kun y'a daminɛ dafɛdugu caman ka fara hali u yɛrɛ ka fɔcogo la alimamu ani ɲɛmɔgɔw olu bɛɛ impliqué la o bɛɛ impliqué la o ka papier a cɛ ka papier yɛrɛ filɛ ne bolo k'a diyara ale ye quoi k'a diyara a ye yɛrɛ et que a yɛrɛ a nana bɔra an fɛ yan kunun a nana n fo fɛnɛ a ye n wele téléphone na ka tila ka na n fo mais n'an y'a fɔ a ɲɛna
a ka initiative in kaɲi an ka jɛ an ka baara kɛ halisa a ɲɔgɔn caman bɛ yen ɲɛnzanso ni furuma ni ɲɛnzanso yen gɛlɛyalen don an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka labɛn cogo min na an bɛn n'o kan kun yɛrɛ kɔrɔ an bɛ k'o kuma kɛ o y'a sɔrɔ ne t'ale dɔn mais quand il a appris que an sera ka bɛn kɛ ni ɲɔgɔn cɛ il s'est pas empêché a ye téléphone ta ka ne wele ka tila k'a fɔ k'a bɛna an fɛ yen kun na bɔra an fɛ yan nɔ a ka papier to n bolo yan nɔ donc an b'o fana la o tɛ ban an bɛ taa hali furuma ni ɲɛnzanso an bɛ kuma ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ kuma ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛnkan sera ni bɛnkan sera ka bɛn bɛɛ ka lafiya b'o de kɔnɔna la voilà donc c'est pour te dire que mɔgɔ b'a kalama mɔgɔ bɛ ka kuma bɛ ka fɔ déjà mɔgɔ bɛ ka kuma mɛn déjà donc bɛɛ ka hakilina ye nin de bɛɛ ka hakilina ye nin de bɛn in dɔrɔn pe voilà an b'i fo procureur i ka o waleya ninnu bɛɛ kan comme kuma a bɛ ka se niveau dɔ la n'a sɔrɔ hakilila bɛ e yɛrɛ la hakilila min i b'a fɛ k'a lase maliyɛnw bɛɛ ma ani sikasokaw bɛɛ ma en tant que procureur bɛnbaliya min yɛrɛ kolokololen don dugukolo mankan na sabu a ka ca a bɛ Mali région bɛɛ la surtout Bamakɔ de ta ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ kan ni mɔgɔ minnu information lamɛn i bɛ se ka mun de f'u ɲɛna ladilikan na a n'a sɔrɔ i b'a fɛ fɛnɛ ka kuma dɔ fɛnɛ fɔ ne da ma se kuma min ma hakilila dɔ bɛ i yɛrɛ la mais ne da ma s'a ma. n y'a mɛn nin diyara n ye kosɛbɛ a bɛɛ fɔra o mais seulement an bɛ segin a kan dɔrɔn ne kɔni Dumakolo ne ka jugeya kɔnɔna la ne expérience ni min sɔrɔ foroko surtout foroko hakili de b'a tɔ dafa ne hakili dɔ de b'a tɔ dafa mɔgɔ si ni Dumakolo tɛna bɛɛ bɛ taa k'a to Dumakolo ka kɛ e ta ye par exemple 10 hectares bɛ e bolo mɔgɔ nana ka na dɔ t'a la ko y'ale ta ye fo n'a ma kɛ yɔrɔ la ni ma ɲini ka bɔ e ka i fɛ jo b'i bolo dɛ o 10 hectares la pour éviter que kɛlɛ kana kɛ e ka jan ka 3 hectares d'a ma e kɔnɔ ko i ye ɲuman min kɛ k'ala b'i to yen k'a tɛ sara walahi ala b'a sara i ye don dɔ la parce que ne tun ma 3 hectares in d'a ma a tɛna sɔn e tɛna sɔn dɔ bɛna dɔ bana ni dɔ ma dɔ bana dɔ bɛ dɔ faga ɔ e y'o de kisi sisan donc i sigilen don la ala fana bɛna fɛnba dɔ k'i ye i t'a dɔn ko min de don n b'o exemple ta kafanaka ninnu dugujɛlaka ninnu taalen foro ɲini sisan parce que dugulotigi ninnu ko fo ninnu kana foro ɲini u fɛ u wulila ka na u ka courage ta u nana foro ɲini u fɛ maintenant foro min dir'u ma sisan o tɛ foro dɔ in ye o kɛlɛ bɛ kɛ foro min o t'o ye o nka o ma d'u ma tawɛrɛ de d'u ma kafanakaw ko u kun ko na k'u de ja ne ko n k'aw to yen a ta walahi n b'a fɔ aw ɲɛna n'aw taara o yɔrɔ la parce que aw b'a dɔn n'aw ma taa yen kɛlɛ bɛ kɛ mais n'aw sɔnna ka taa o yɔrɔ la a ye kɛlɛ de éviter ɔ ni kɛlɛ ni éviter la a bɛ se ka kɛ hali ni kisira n ko Dumakolo in a bɛ to min sɛnɛ n ko ala bɛ fɛn bɔ a la o ka girin ni aw ka kɔrɔlen ye i bɛ da o de la o ko ne fana y'a to yen bɛn de kama ne jana kɔ parce que ni n ko n bɛ taa a bɛna kɛ jelibɔn ye ne y'o to yen k'o yɔrɔ to yen ala kama u taa yɔrɔ min na ma hali n'u ka yɔrɔ kolon ye n'i t'aw yɔrɔ sɛnɛ ala tɛ sunɔgɔ la ala bɛ fɛn bɔ a yɔrɔ la min tɛ nin ye c'est important ye n'o de fɔ kafanakaw ɲɛna ne y'u conduit u lafaamuyali kɛ n'o de ko hali n'u ye kulu sanfɛla d'aw ma a ye taa ɲɛɲini sɛnɛ bɛ yen aw ka to ala ma bɛ yen o kulu sanfɛla tɛ ala bɛna aw ka sɛnɛkɛ in a se bɛ ala ye ka fɛn bɔ a la walahi hali n'aw kun tora ka Dumakolo kɔ n'a t'a sɔrɔ f'i ko bon faamu des fois il n'est pas dit non nin yɔrɔ kelen non a to ala ma bɛ yen parce que e bɛ ka a to yen ko dɔ de kosɔn e bɛ k'a to yen balawu kana kɛ e bɛ k'a to yen jeli kana bɔ e bɛ k'a to yen nin kana bɔ parce que surtout ka fɔ da nin kelen bɔra e ko nin kelen kisi e ka kɛ sababu ko nin wɛrɛ kisi ala tɛ sunɔgɔ la sa ala bɛ dɔ sara i ye donc foroko la ne bɛ se ka min kɔni fɔ hakili de b'a dafa sinon kiri t'a solution ye kiri t'a solution ye hakili ka bɛn ka ɲɔgɔn cɛ foyi t'o bɔ mais dɔw fana fɛ dɔw b'u kɛrɛfɛ u b'u su de hali n'u bɛna sɔn kana sɔn an ka taa a bɛ tan u b'i su k'i bila c'est-à-dire que procédure dɔ la ni foroko kiri o yan a bɛ san Sikaso dɔrɔn n'i y'a daminɛ a bɛ nama kɔsɔ a bɛ san 2 san 3 k'a la yan ni foroko kiri daminɛ Sikaso yan oui a bɛ se ka san 3 kɛ kiri la kiri kelen wa e ko ɲininkali kalo a ma fiyɛ n'a de ko u ye san 7 de kɛ kiri la fo Cour suprême san 7 ça veut dire que u y'a daminɛ yan ka bɔ yan ka taa coup d'appel la ka bɔ coup d'appel la ka taa Cour suprême na a dɔgɔyalen san 2 ye e b'i ka baara bila i ka brousse kɔnɔ à 50 km d'ici ka to kana kiri la san 2 ko va et vient na yan ka la ka taa Bamakɔ tuguni kɔ san 2 ko o va et vient na Bamakɔ cɛ ka la ka bɔ Bamakɔ ka taa Cour suprême na o Bamakɔ kelen na Cour suprême na san 2 san 3 ko yan tuguni kɔ bɛɛ ma misali ni kiri dɔ bɛ ɲɛnzanso ka kiri nin y'a san 20 de oui furuma ni ɲɛnzanso olu ka kiri nin olu ka kiri daminɛ a ɲ'a san 20 ye o fana dugukolo mankan de o de kan ko n b'a f'i ɲɛna n ko n bɛna o bɛn tɛ yen fɔlɔ parce que Cour suprême ye jaabi di dɔ ma jo di dɔ ma jo di a min ma olu filɛ ko fo ninnu ka wuli u ka bɔ ka foro la donc pour te dire que a ma nɔgɔn san 20 o bɛ kɛlɛ la san 20 kiri daminɛ ni sisan cɛ san 20 o y'a solution ma sɔrɔ mais a laban bɛnkan in dɔrɔn ɲɔgɔn tɛ les gens acceptent ka kuma dɔ ka dɔ bila dɔ to ye parce que bɛn si tɛ kɛ bɛn bɛ kɛ ɲakumu de kan dɛ a bɛ kɛ dɔ ka ɲakumu de kan dɛ bɛn o bɛn fo dɔ ka sabali ko mɛ bɛn kɛ dugu ka lafiya de kama baraji de b'a la o e y'a kɛ ni mɔgɔ ka lafiya kama mɔgɔw ni ka kisi kama ala b'i sara sa f'i ka da o de la donc foroko kiri kɔni na kɔni foyi tɛ bɛn bɔ tribunal ta in sɛgɛn ka bon wari bɔ ka ca a va et vient ka ca
i lafiyalen tɛ ɲingu yɛrɛ la i ni baara yɛrɛ tɛ halisa mɛ baara yɛ ina tɛ halisa mɛ baara se ka baara ka ɲa donc muso ko de fɔ ne kɔni bɛ welewele bila mɔgɔw ye foroko kiri kɔni foroko hakililama ne b'a fɔ bɛɛ na ne bɛ bɛɛ décourager a la a ye bɛn kɛ ni bɛn kɛra aw kana tribunal ou ya tribunal an bɛnna ne kan tribunal ko papier kɛ o bannen o kafanata in filɛ nin ye hali san 100 nin kɔfɛ nin kiri in bɛ lawaleya o kɔrɔ o ye bɛn papier min ta o ni ɲɔgɔn cɛ oui donc o kɔrɔ o kan ka to de kan o bɛ to de kan donc hali san 100 kɔfɛ n'o donna o papier bɛ na o juge min na a bɛna yira o de la bɛn kɛra ne kan o de bɛ bato bɛnkɛra min ka bato bɛ k'o bato b'o kɛ a mana a dabɔkun y'o de ye quoi nin fana y'a damana kiri de parce que foroko kiri ye parties de ka affaire ye minnu mɔgɔ fila minnu bɛ ɲɔgɔn na olu de ka affaire don n'u nana bɛn min kan juge ta ɲuman b'o la o bɛnkan min kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o b'o de bato o b'o bato juge yɛrɛ b'o bato yɛrɛ juge ka foyi b'o la donc o kɔrɔ juge min na hali ni san 100 kɔfɛ n'a kuma wulila a bɛna juge min sɔrɔ juge fana bɛ to o kelen de kan a bɛ to kelen de kan parce que ni papier yɛrɛ la dɔrɔn a b'a dɔn ko grɔsi don dɔrɔn ko bɛnkɛra nin kan ko a nana tribunal la ko tribunal la o bolo ye ko fo grɔsi fila kan dɔrɔn juge tɛ ka foyi bɔ a la hali a kiri yɛrɛ la kiri civil la jugement civil la ni mɔgɔ fila bɛnna fɛn min kan juge tɛ ka foyi b'o bɛɛ la bilen a dan y'o ye bon juge b'a fɔ n'aw bɛnnen do kan ne yɛrɛ mais a tɛ se ka fɛn bɔ a la a tɛ se ka fɛn fara kan parce que n'ale ye fɛn bɔ ale bɛ mun ɲini kirikɛlaw ma min fɔ e t'a kun juge tɛ ka foyi b'o la juge yɔrɔ la juge fana tɛ se ka foyi bɔ olu ta la u fila bɛnna nin kan par exemple affaire civile la u ye kiri daminɛ u yɛrɛ tilala ka na fɔ bon anw ta banna anw t'a la bilen an ka kiriko an b'a kiriko jɔ bi juge obligé fana ka a b'a jɔ parce que olu fila de tun bɛ ɲɔgɔn na u bɛnkan don donc juge tɛ se ka taa olu ka u hakilina sanfɛ quoi a tɛ se ka taa u hakilina sanfɛ a tɛ se ka to hakilina duguma u yɛrɛ bɛnkan dɔrɔn juge b'o dɔrɔn a b'o de bɛn a b'o de bato quoi olu fana y'a damana sariya ye o fana bɛ kɛ nin homologation ye fana ye kiri tigɛlen de ye kiri dɔ in tigɛra cogo min na dɛ nin fana kiri tigɛlen de foyi tɛ se ka bali bilen donc ni juge min bɛ bonya kama n'i nana ne yirali la i b'a dɔn ko nin kɔni an bɛ to nin de kɔ sa dɛ o ka fisa tuma bɛɛ procédure bi yan n bɛ nin don yan fɛ an bɛ nin kɛ tan fɛ an bɛ taa nin kɛ tan fɛ parce que ni bɛnkan danna u fila ni ɲɔgɔn cɛ u bɛnna kan u ni ɲɔgɔn cɛ juge b'o kalama a bɛ se ka bɛnkan kɛ ne bi yan ne b'a kalama bi ne ti yan nɔ n'u nana juge nana fɛ yen k'aw bɛnna kan k'an bɛnna nin de kan mun b'a jira juge la k'aw bɛnna quoi fo sɛbɛn dɔ de ka kɛ dɛ o sɛbɛn ka tila k'o passer tribunal la tugun kɔ tribunal ka i bolonɔ bila o kan o ye ko bannen sisan ne yɛrɛ ye min faamuya nin ko in na sabu kafanakaw yɛrɛ ka fɔcogo la o ko nin n'a ɲɔgɔnna ko n'a kɛra kuma dɔ la nin n'a ɲɔgɔnna ko yɛrɛ aw fana ka laɲini ye kuma dɔ la ni mɔgɔ ma kɛ siribe ɲɔgɔnna ye o yɛrɛ ka fɔcogo la juge bɛ se ka don ni mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ ka sɔrɔta kama donc mais an y'a ye e kɔni bɛn kuma de fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɔrɔ sɔrɔ min bɛ k'a la e ma sɔrɔ in yɔrɔ lajɛ kumakan laban an bɛ bɔ yan don min laban min na ye nin fɛn ka homologué sama o kuma de fɔ ko progrès ni sera ka nin ban ni sera ka nin ban e baji sɔrɔ dɛ nin actionnage ko ne bɛ n don a la ne bɛ n yɛrɛ sɛgɛn n yɛrɛ faga ka ɲa a baraji aw bɛna baraji ninnu mɔgɔ bonnen ma nin fɛn bɛɛ ye quoi o de ka gɛlɛn ne ma quoi o de ka gɛlɛn ne ma o de kama n yɛrɛ bɛ dusu don n yɛrɛ la ka kɛlɛ kɛ kan n se ka fɛn digi mɔmɔ kan pour que bɛn bɛ se ka ɲa quoi parce que ni bɛn sabatira n'a bɛn kɛra wallahi ne ka na ne b'a dɔn ne bɛ baraji ba de sɔrɔ a la juge yɛrɛ bɛ ka bɔ yen parce que aujourd'hui je sais que ni nin tɛ comme samiya kɔni ma kɛ ni nin tɛ n b'a dɔn ɲina n tɛ ala ye dɛ dɔnni ni kuma da hali ne o kɔni ko bɛnna mais kuma fɔcogo la dimi bɛ yen funtɛni bɛ yen funtɛni dɔɔni bɛ yen mais i b'u la yan'u ka sɔn a ma diya ko ye yan'u ka sɔn a ma diya dɛ bon o y'a sɔrɔ u ka mɔgɔ fila fana bɛ kaso la an bolo yan ne k'u ma n'o kɔni n'u bɛnna ko papier kɛra bi an ka o dusɛjɛ kɔni n'u ka mɔgɔ fila an bɛ fɛn kɛ pour olu fana ka bila an bɛ bila donc ka o to taa ni ka segin la u ka yɔrɔ ni yan cɛ u ka mɔgɔ fila mɔgɔ dɔ tun bɛ yan dugukolo mankan ye parce que ne y'a ye e bɛ ka bɛn kuma fɔ a la ka caya u ka bɛn est ce que a kiri yɛrɛ a kuma caman ma aw yɛrɛ sɛgɛn an bɛ segin a la kɛ mais i b'a kɛ cogo di i ka baara de don an b'a dɔw daminɛ an bɛ heure fila ka kuma na an bɛ heure fila ka c'est à dire que an ka segin an ka tuma dɔw nin dumuni na an ka segin an ka kɔrɔlenw ma taribuw bɛ yen dugu taribuw bɛ yen an ka sɔn o ma mais dɔw tɛ sɔn o ma dɔw b'a parce que n bɛ procureur dɔn ou parce que n bɛ président dɔn parce que n bɛ karamasina dɔn donc an kana fanga la olu je ne suis pas d'accord ne juge de dɛ mais ne fɛ nin tuma kiiri na o ta solution ye la meilleure solution fila kɛra aw fila mɔgɔ filaw bɛnna fɛn min kan o de ye solution ye o solution de cɛ ka ɲi awɔ ne bɛ foli de ma ka bɔ nin kalama ka na kuma fɔ ɲɛna an ka kuma fɔ a kuma lakaleni tɛ fɛn wɛrɛ ye c'est pour que dugukɛ tɔw bɛ se ka kuma mɛn nafaba de b'a la non tiɲɛ ma ne mɛ le bureau d'écoute et d'orientation citoyenne là ne t'a dɔn mais il a eu écho de ça parce que ale taara ɲɛ ale fɛnɛ tun b'a sen na mɔgɔ caman b'a da don a la donc ale ne wele n t'a dɔn a ye n ka numéro sɔrɔ ale de wele k'a fɔ ɲɛna k'a ye kuma mɛn k'an ye fɛn sɔrɔ a la ka foli di yan kunun dɔrɔn ka lakana donc an bɛ nin kuma in fɔ min c'est pour que dɔw ka bɔ a kalama dayɛlɛlen don bɛn ye a bɛɛ tɛ kiiri ye dɛ kiiri min bɛ kɛ yan tribunal la k'a bɛɛ to yen ni mun bɛ fɛ ka bɛn o ka na an bɛ kuma ni ɲɔgɔn cɛ
man seko fana kɛ a bɛ ɲa cogo min na bɛɛ bɛ lafiya kɔnɔ an kɔni an man seko kɛ donc dayɛlɛlen don bɛɛ on est là pour ça le progrès aussi est là pour ça an ka mɔgɔw bɛn a bɛɛ tɛ kiri ye fɛn bɛɛ tɛ kiri ye fɛn bɛɛ tɛ kiri ye an ye nali min kɛ n'u ye kafanakaw ye nali min kɛ a dɔgɔyalen san 20 ye a ka ca ni 20 ye an bɛ kuma don dɔw la ne yɛrɛ bɛ dimi mais après i bɛ tila k'a faamu k'i bɛ min nɔfɛ objectif min nɔfɛ o bɛn de n'o bɛn sabatira don min na i bɛ lafiya dusukun na quoi parce que i yɛrɛ b'a dɔn k'i ye i jɔyɔrɔ la o de kama an fana b'an yɛrɛ faga pour que a ka se ka ɲa donc n bɛ foli d'i ma ka foli d'i ma nkɔrɔ k'a f'i ɲɛna an ka dayɛlɛlen don i kelen tɛ dɛ i ni ɲɔgɔn bɛɛ fɛn fɛn journaliste ye dayɛlɛlen don a bɛɛ ye justice tɛ yɔrɔ ye ou yɔrɔ dogoni mɔgɔ bɛ siran ɲɛ kana siran i nana don so kɔnɔ ni nana ne fɛ yan ni siran ko do ou bien ni san ko tɛ i b'a dɔn voilà donc mɔgɔ si kana siran n'an bɛ se ka min fɔ an b'o fɔ mais an tɛ se ka bɛɛ fɛnɛ fɔ fɛn dɔw bɛ yen o dusu dɔw bɛ yen olu tɛ se ka ɲɛfɔ mais ni min bɛ se ka ɲɛfɔ ka kunnafoni fɛnɛ di c'est tout à fait normal an kan k'an dayɛlɛ parce que an bɛ yan population de kama an bɛ yan population de kama dɛ donc n'an bɛ yan population kama donc an kan k'u reçoit dɛ an b'u reçoit an b'u lamɛn min bɛ ɲɛ an b'o fɔ min fɛnɛ tɛ ɲɛ an b'o fɛnɛ fɔ n b'a fɔ yan fɛnɛ ni tiɲɛ ma fɔ yan dugu bɛ ci dɛ ni bureau ni tiɲɛ ma fɔ yan dugu bɛ ci dɛ c'est vrai i bɛ tiɲɛ fɔ dɔw bɛ yen a man d'u tulo la u bɛ tila k'a fɔ progrès ye min fɔ an ye tiɲɛ fɔ an ni a ma bɛn a ma sa i kɔni ye min fɔ i ye tiɲɛ fɔ dɔw bɛ yen u bɛna intervention na olu bɛ se ka an b'o kɛ o tɛ ban o se ka ɲɛ dɔw ma mais dɔw bɛ yen dusu dɔw bɛ yen intervention tɛ ka ko la par exemple kunun dɔw nana misi suɲɛ mɔgɔ ka misi suɲɛ ka na cɛkɔrɔba dɔ b'a la n bɛ se ka cɛkɔrɔba ma ne ko ne ye ne fa fila de mais ni maloya kan k'e minɛ e kana k'e bɛna so n ka intervention na n ka maloya kan k'e minɛ n ko ne bɛ ni so minɛ k'a di e ma sisan a bɛ ne bolo e ko ne k'a di e ma ni ne y'a di e ma e bɛ ne waleɲuman dɔn mais sikasɔgɔ bɛ mun fɔ so minɛna ka di procureur ma a y'a bila jɔn tɔgɔ bɛ tiɲɛ bon nin caman de bɛ kɛ dugu ma o y'a sɔrɔ population tɛ nin kalama bon juge ka tɔgɔ tiɲɛ caman de bɛ nin na donc o de ka n ko cɛkɔrɔba ma ne ni ala cɛ ne dusukun lafiyalen don dɔrɔn de bɛ ne bɔ quoi donc ne tɛna don détail ninnu tɔ cɛ la an m'an ka baara kɛ a don k'an ka tilen dɛ an ka to an ka baara kɛ o kɔnɔna na cɛkɔrɔba ko a ko n den ye tiɲɛ donc ça veut dire que le message a passé a tigi y'a faamu k'i ye tiɲɛ fɔ i ma kalon fɔ i ye tiɲɛ de fɔ donc k'a to a ka baara kɛ tiɲɛ kan voilà n bɛ se k'o de fɔ quoi kana hésiter nous sommes là pour ça an bɛ yan aw kama ni min bɛ yen an b'o fɔ ka mɔgɔw kunnafoni o y'aw ka baara ye justice tɛ fɛnɛ ye gere t'an kun na koyi an ye adamaden de an fɛnɛ y'aw dɔ de par exemple bi ne bi yan i b'a sɔrɔ e fɛnɛ ka mɔgɔ dɔ de ye juge yɔrɔ dɔ la donc c'est comme ça voilà a kana siran ɲɛ c'est vrai an ka baara in ma nɔgɔn dɔɔni mais an tɛ siran fɛn n bɛ baara kɛ tiɲɛ dɔrɔn k'a banna. an ka kununko o don kibaru an tun ye min fɔ aw ye o tun ye Asimu Koyita a sigira jamanakuntigiya la o jamanakuntigiya o ye fanga latɛmɛ jamanakuntigiya ye wala don latɛmɛ jamanakuntigiya n'a y'an diya fana an b'a fɔ furancɛ fanga nin kalikasiyɛn min kɛra a ye jɔda ni jɔyɔrɔ kura ta k'a d'a ma a kɛra fanga bondaso minnu n'o ye jamana yɛrɛ fanga bondaso ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛna jamana marabondasow ɲɛna lasigiden minnu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan jamana wɛrɛw ka ciden minnu bɛ a kɛra olu ɲɛna a kɛra politikimɔgɔw ɲɛna a kɛra jamana dugulenw ɲɛna Mali yɛrɛ ani banbanciw tun y'u bolonɔbila kɛ cɛfɔ ni kanbɛn o bɛn ka wale sɛbɛn min na n'a bɛ fɔ o ma ko accord pour la paix et la réconciliation o kolatigɛlaw fana tun bɛ kɛnɛ kan a kɛra sokɔnɔso min a tun falen don i n'a fɔ dakɔnɔ ye a ko daminɛ na kabili nɛgɛ ɲɛ 10 dalagosi la ni pango 30 ye min ye colonel Asimi Goyita ye a yɛrɛ n'a furumuso n'o ye Lafiya Jalo ye fana tun bɛ kɛnɛ kan nin ko in a ɲɛmɔgɔya bɛɛ lajɛlen tun bɛ Cour suprême n'o ye jamana kiribolo min n'o bɛ faso kiribolo bɛɛ lajɛlen ni sancɛ o ɲɛmɔgɔba n'o ye Wali Wagaden a kɛra o ɲɛna nin kɛra dugulen kɛnɛsigi ye min jamana dantigɛlen ni sigi ka sariya sun n'o ye Cour constitutionnelle ale ye sariya kolo min ta n'o de ye colonel Asimi Goyita ka sugandi ka kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye. Monsieur le président du Conseil national de transition. Furancɛ fanga kɔrɔsigikulu min sigilen bɛ ka furancɛ fanga in zɛnzɛn kɛta ani waleta sariyaw bɛ ta kulu min fɛ kuntigiba min bɛ yan ni ye Asimu ka kuma daminɛ de. Monsieur le président de la Cour constitutionnelle. Jamana dantigɛlen ni sigikan sariya sun o kiribolo ɲɛmɔgɔba min bɛ yan. Monsieur le président du Haut Conseil de collectivité territoriale, Madame le médiateur de la République. Kɔrɔsigi kulu min sigilen don n'o ye jamanadenw ka maa sugandilen minnu n'o ye jamana kolatigɛw jamanadenw ka fɛla sigidaw hakilinaw kan o ɲɛmɔgɔ min bɛ yan ni hakɛ ɲini bɛ jamanadenw fɛ u bɛ se ka bɛncogo ani bɛnkola ɲini jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o kuntigi min bɛ yan. Monsieur le grand chancelier des ordres nationaux. Jamana bɛ bonya ni karamaw ta ka jamanaden ɲumanw sɛgɛrɛ
ni bunye wale u ye o kulatigɛla ɲɛmɔgɔ min bɛ yan. Monsieur le consulaire et des organisations internationales. aw minnu n'aw ye dunan minnu bisimilalen don n'u ni Mali ye ko kɛ ɲɔgɔn ye n'u ye cidenw bila ka na sigi anw fa dugukolo Mali kan aw minnu bɛ yan. Mesdames et messieurs les secrétaires généraux du département ministériel assimilé. aw minnu bɛ jamana yɛrɛ cakɛ bondaso minnu n'o silen don minisiri bondasow la bɛ o kolatigɛla o ko ɲɛnabɔla minnu bɛ yan n'u jɛɲɔgɔn n'u caɲɔgɔn minnu bɛ yen n'u ka baara ye jamana baarakɛ bondasow o kow latigɛli ye aw minnu bɛ yan. Pour tous les morts civils et militaires étrangers et maliens tombés lors de cette crise multidimensionnelle. kɔlɔlɔ min y'an ka jamana sɔrɔ minnu ni tora la o ye n'o kɛra jamanaden gansanw ya n'o kɛra finitigiw ye dunanw fana dugulenw kan olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔla bi. Que nous traversons depuis plusieurs années. ni o gɛlɛya kolokololen don Mali kɔnɔ a bɛ san jan caman bɔ bi. Pour tous ces morts au Mali, au Burkina Faso, dans les Sahel, je vous prie d'observer avec moi une minute de silence. o su minnu ni o ni bɛɛ lajɛlen tora jamana in kuma bɔli la jamanaden gansanw fara jamana finitigiw kan minnu n'a kɛra an fa dugukolo kan minnu ni olu fatura Burkina jamana kɔnɔ saheli jamanaw yɛrɛ maa o maa ni e tora o kɛnɛ kan a ye jɛ an ka taasi bila waatinin kɛ ka don dɔnkuw bɛɛ lajɛlen ye n bɛ waati kunkurunin ɲini aw fɛ an ka taasi ka miiri se ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu k'u ye bɛɛ wulila n bɛ aw fo o wulili la ni su ninnu bɛɛ tɔgɔ la. Également qu'il fallait faire preuve de sens de responsabilité. Ni waleya min ni ye kɛnɛsigi min bɛ danbe ko fɔ a bɛ jɔyɔrɔ ko fɔ jeniyɔrɔfin jɔyɔrɔ bɛɛ ka kɛta ni ka walew la. Et d'engagement patriotique. ni o ye fasoden ɲumanya welekanw ye ani cɛsiri walew ye. Chaque fois. tuma o tuma. Notre peuple s'est dressé comme un seul homme. ni jamanadenw tuma o tuma malidenw n'u farala ɲɔgɔn kan ka wuli i n'a fɔ cɛ kelen o mana kɛ gɛlɛya o gɛlɛya ye o mana kɛ kɔlɔlɔ o kɔlɔlɔ ye o mana kɛ laɲini o laɲini ye ni malidenw kɔni tuma o tuma n'u wulila k'u jɔ i n'a fɔ cɛ kelen. Aujourd'hui, nous o gɛlɛya ninnu wulila an bɛ don min i n'a fɔ ko bi kɔni. avons une responsabilité historique. ni nin waati in na bɛɛ ka jɔda bɛ nin na sabu nin bɛna bila tarikuw la ka bila sini ye. Celle de transcender nos divergences pour sécuriser notre pays. fadenya minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamuya minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn hakili kelenya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka ta in to ye ka jamana in kisi an bɛ don min i n'a fɔ ko bi. Pour préserver son intégrité territoriale. jamana in a dugukolo a bɛ se ka tanga ka matarafa ka siran ka kisi tilali ma ka kisi dankarili ma cogo min. Et pour créer les conditions d'un développement socio-économique. ka dalu sɔrɔ ka lahalayaw kɛ ka dabali ni fɛɛrɛw tigɛ min b'a to jamana in a bɛ se ka jidi hadamadenya ni sɔrɔ sira kan cogo min. Permettant d'offrir un avenir meilleur à notre postérité. an bɛna kɔto ko min ni o ye ka hɛrɛ kana jidi ani ɲɛta matarafa ka bila an kɔ ye cogo min. Qui m'installe dans la fonction du président de transition, j'entends imprimer une nouvelle dynamique. kalifa min dira ma bi n'o ye furancɛ fanga kuntigiya ni jamana kuntigiya ye n b'a fɛ k'an cɛ siri cogo bɛɛ lajɛlen na min b'a to an bɛ se k'o kuntigɛ an bɛ se k'o kuntilenna ninnu ani waleya ninnu sabati n ka miiri de ye ka o nimaya kura ninnu o bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na ni Asimu Goyita kɔni. Dans le sens souhaité par le peuple. ni nin laɲini yɛrɛ jamanadenw yɛrɛ ka kanufɛn ye nin ye jamanadenw ka laɲini de ye. Les défis sont immenses. kɔnɔguwankow ka ca kamanagwankow wulili ka ca gɛlɛya ninnu wulili a ka ca bi an bɛ laɲini minnu kɛ laɲini ninnu ka ca wa ka girin. Les attentes légitimes du peuple sont aussi grandes. nka jamanaw yɛrɛ ka laɲiniw fana ka bon caw ka girin cogo min jamana yɛrɛ ka laɲiniw fana ka girin ka bon o cogo la. Nous devons cependant renforcer notre résilience. o siratigɛ de la anw kan ka dɔ de fara an ka cɛsiri kan. Et notre espérance pour une meilleure vie. ka an jigi da jamanawdenya jamana waleya kuraw kan minnu ni an jigi bɛ se ka lakuraya cogo min anw malidenw. Cela est d'abord de ma responsabilité en tant que chef de l'État.
o kɔni ye ne ka jɔda fɔlɔfɔlɔ ne min ye jamana kuntigi ye ne min ye fanga ɲɛmɔgɔ ye o ye ne de ka kɛta fɔlɔfɔlɔ ye ne de kan ka o jɔ da la fɔlɔ. J'en mesure l'ampleur. N b'a dɔn k'a fɔ doni girin doni fɛgɛman tɛ fiyewu a ka bon o laɲini mafalen don ka se hakɛ min ma ne b'a dɔn. Aussi voudrais-je vous affirmer solennellement. O de la sa ne bɛna layidu ta aw ye k'a fɔ aw ye ka bɛɛ kɛ seere ye nin kɛnɛ in kan bɛɛ ɲɛna. Ici et maintenant. Yan sisan nin yɔrɔ in na. Ma ferme détermination. Cɛsiri min bɛ ne na ni laminen don nin ko ninnu mafali la cogo min ne Asimu. À relever ces défis. O gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo la kɔnɔgɔnko minnu bɛ yen kamanagwan minnu bɛ yen nin bɛɛ bɛ se ka bɔ yen cogo min ne laminen don wa labɛnnen don labɛn cogo la min b'a to ɲɛ bɛ sɔrɔ nin bɛɛ la. Mais tout cela n'est possible que dans la cohésion et la solidarité qui ont toujours caractérisé notre nation et qui sont mises à rude épreuve. Nga nin si tɛ ɲɛ sɔrɔ an si bolo f'an ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka ɲɔgɔn ta fɔta lamɛn ka ɲɔgɔn ka hakilina sɔrɔ ka jɛ ka hakilina kelen sɔrɔ hakilina kelen min b'a to an bɛ sɔrɔ ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ sɔrɔ. Il s'agit en effet nin ye mun ye sur la base de la feuille de route cikan minnu ani laɲini minnu saritikan minnu taara furancɛ fanga in a ka kɛtaw n'a ka fɔta n'a ka waletaw la. De conduire la mise en œuvre des actions prioritaires nécessaires à la réussite de la transition. Furancɛ fanga in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye ko kɛta ye u n'o bɔlen n'o waleyali saritikan minnu t'a la furancɛ fanga in na f'olu de ka waleya. Notamment n'o ye organisation des élections crédibles, justes, transparentes aux échéances prévues. A dɔgɔdara k'a fɔ jamanakuntigi kura ka sigi don min o ka bɔ a sira fɛ ka kɛ ni jɛlenya ye o kuntigi sigi a ka kɛ ni tilennenya ye a ka kɛ ni ladiriyenya ye fanga ka sigi fanga min bɛna kɛ jamanadenw ka halala fanga sigilen ye. Je m'emploierai également à la réduction du train de vie de l'État. N ye layidu ta k'a fɔ musaka minnu n'o bɛ don fanga marali la o musaka cɛya ka caman bɔ o musaka ko la k'o bɛrɛ bɛn ka kimɛ jamana bɛ lahalaya mun na foroba nafolo tɛ tiɲɛ jamana marali o waleyaw n'o o diɲɛkow n'o o damunkow caman bɛ bɔ jamana ka nafolo tali ka mara kɛ o nafolo tiɲɛ caman bɛna bɔ la n y'o layidu ta aw ye. D'ores et déjà, j'ai décidé. Bitako bire nya langaniya na layidu ta ka bɔ bila nya latigɛ n jɔra kan. D'allouer les 2/3 du fonds de souveraineté du président, soit 1,8 milliard. Jamana ɲɛmɔgɔba nafolo bi mi d'a ma n'o ye a ka jɔyɔrɔ a bɛ se ka fanga in a bɛ se ka mara ni nafolo min ye o y'a ka nafolo ye a bɛ d'a ma. O kɔni y'a ka masa o y'a ka jamana jɔyɔrɔ y'a kuntigi o nafolo min bɛ d'a ma n'i y'o tila 3 ye ka 2 tigɛ n'o ye sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 800. Soit 1,8 million annuel aux autres. San o san sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 800 o de bɛ di jamana kuntigi ma san o san. Socio-sanitaire. A nafolo in n'i y'o tilayɔrɔ 3 tilayɔrɔ 2 bɛna don min da fɛ ne fɛ o ye ka magɛn ta gɛlɛya minnu bɛ kɛnɛya ko ani hadamadenya yɛrɛ magɛn minnu kan ka ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ maa minnu n'olu bɛ gɛlɛya la faso kɔnɔ. Notamment pour faciliter l'accès à l'eau potable. Jiko gɛlɛya bɛ maa minnu kan dɔ bɛ bɔ olu ka jiko gɛlɛya la cogo min n'o ye ji ɲuman min da ye o gɛlɛya bɛ maa minnu kan ka magɛn ta k'u sɛgɛrɛ. Et aux soins de santé primaire dans les zones difficiles de notre pays. Yɔrɔ minnu bɛ yen sa n'o ye jamana gɛlɛya bɛ jamana yɔrɔ minnu na furakɛli ni kɛnɛya kɔnɔguwan ni kamanagwan minnu bɛ olu la a nafolo in bɛ don da fɛ ka dɔ bɔ olu ka kamanagwan u ka gɛlɛya la kɛnɛyako la yɔrɔ minnu n'olu ka kow ka gɛlɛn ni gɛlɛyaba bɛ olu kan u sigiyɔrɔ la. Face à ces impératifs. Ka kimɛ ni kɔnɔguwanko ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Aucune couche ni aucun groupe ne sera écarté. Mɔgɔ si tɛ Mali kɔnɔ k'a fɔ ko n'a ka kan k'o bɛ kɔnniya ma o tɛna kɛ fiyewu. Car le Mali a besoin de chacun et de tous. A bɛ kɛ faso jama ani maa kelen kelen ka hɛrɛ sira fɛ. Mesdames et messieurs. Cɛ ni muso minnu bɛ kɛnɛ kan yan. Je comprends vos inquiétudes devant les difficultés qui nous assaillent depuis plusieurs années. N bɛ a kalama
kono gwanku ni haminaku minu ni gɛlɛya minu n'u kɛnbɛ ka gwengi aw dala n'o ye aw ka don gɛlɛyaw ye n'o bɛ aw dala a bɛ san jan caman bɔ bi. Comme nous le savons tous, i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min. il y a des moments décisifs. Waati n'a gɛlɛyakow o waati ninnu na. Où se joue le destin d'une nation. O bɛ jamana bɛɛ ka jamanaya senfɛ. La nôtre, éprouvée depuis des décennies. A gɛlɛya minnu kolokololen don an gɛngɛnen don gɛlɛya minnu na bi n'o bɛ san jan caman bɔ. Devra trouver les ressorts nécessaires pour répondre et assumer pleinement son destin historique. Mali yɛrɛ kan ka jɔ jɔda min na n'o y'an faso Mali ye. A ka maliya kunungo fo ka se bi ma n'a bɛ lakali tarikuw la. Ceci est notre devoir de génération, mais c'est notre dette envers les générations futures. O ye anw malidenw bɛ yen anw minnu bɛ jamana in kɔnɔ bi o ye anw ka kungo de ye ka fɛn kɛ n'o ye baara ye baara min a bɛ kɛ ka bila sini mɔɔw ɲɛ. Aussi, voudrais-je réaffirmer mon engagement n bɛ n ka layidu lakɔrɔya yan. pour assurer une meilleure gouvernance et une meilleure distribution des services publics. Ni layidu ta aw ye nin kɛnɛ in kan k'a fɔ min ye mara ye mara dilan ka kɛ mara ɲuman ye n y'o layidu ta aw ye. N ye layidu ta aw ye k'a fɔ jamana in kɔnɔ hakɛw ani jamanadenw u sigi bɛ ka min kɔnɔ n'o ye u ka hɛrɛ makaran ye n ye layidu ta aw ye k'a fɔ n b'o timɛ. Au bénéfice des populations sur l'ensemble du territoire. Jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen jamanadenw jamana kɔnɔ yan. Mesdames et messieurs, cɛ ni muso minnu bɛ yen. L'apaisement du climat social demeure un gage de succès pour la réussite de la transition. Jamana bɛ se ka basigi cogo min basigi ka sigi sɛgɛn jamana in kɔnɔ o ye dalu ye dalu min b'a to furancɛ fanga in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ka furancɛ fangaya baaraw la ka jamanadenw wasa. L'amélioration des conditions de vie des Maliens. Malidenw ka diɲɛ don o don maaya a bɛ se ka ladilan ka lafiya se u ma diɲɛ don o don cogo min. Sera un souci constant pour le nouveau gouvernement à venir. Jamana mara bɛna kalifa minnu na diɲɛ don o don o de bɛ k'u ka hami ye o de bɛ k'u ka kɛta ye o de bɛ k'u ka fɔta ye o bɛna baara bɛɛ lajɛlen kɛ o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min. Elle sera recherchée de façon intelligente. Wa o dabali n'o fɛɛrɛ bɛna ɲini ni kodɔn de ye ani faamuya minnu kan ka sɔrɔ min b'a to ɲɛ bɛ sɔrɔ. Pour ne pas fragiliser l'équilibre budgétaire et ne pas compromettre les investissements. Kegunya ni kodɔn min b'a to ka sɔrɔ a kana kɛ baara gansanw ye nafolo ni kɛta ni fɔta minnu kan ka kɛ o kana taa sira wɛrɛ fɛ k'o kɛ cɛsiri gansanw ye o bɛ dabila. Ainsi, je vais demander au nouveau gouvernement qui sera mis en place. O la de sa jamana marabaa minnu ni olu bɛna sugandi ka baara d'u ma n bɛna f'u ye. D'engager un dialogue franc. U ka kɔnɔnjɛya kuma fɔ jamanadenw ye ka kɔnɔnjɛya kɛnɛw sigi ni jamanadenw ye. Sincère avec l'ensemble des syndicats. Baarakɛlaw ka tɔnbolo faraw bɛɛ u n'u ka sigi kɛnɛ kelen kan u ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye k'u kɔnɔnjɛya ɲɔgɔn ye jamana bɛ lahalaya min na cogo min lafiya bɛ se ka na jamana kɔnɔ. Pour une résolution durable de la crise actuelle. Gɛlɛya minnu bɛ baarako la baarakɛlaw ni jamana marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli cogo min u bɛna kɛ u ka baara ye ka ɲɛsin hakɛ ɲinitɔnw n'o ye baarakɛlaw ka hakɛ ɲinitɔnw bolofara bɛɛ lajɛlen u n'u bɛɛ bɛ sigi ka kuma ni kɔnɔnjɛya ye. Exprimer ma reconnaissance à l'ensemble des personnes qui bâtissent notre pays par leur labeur quotidien, chacun dans sa sphère et en sa manière, qu'il s'agisse des paysans, des éleveurs, des pêcheurs, des opérateurs économiques, des artisans. Maa ni ka jɔda bɛ Mali kɔnɔ a kɛra bagangɛnnaw ye o a kɛra cikɛlaw ye o a kɛra mɔnikɛlaw ye o a mana kɛ sanni feerekɛbaw ye julaw ye o maa bɛ yen k'e ka jɔda dɔ bɛ Mali in kɔnɔ e ka kɛta n'i ka fɔta n'i ka cɛsiri bɛ se ka jamana in sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ maaw ye maa minnu sira bɛna d'u ma u bɛna dɛmɛ u bɛna sɛnsɛn kɔnɔnjɛya la cogo min laɲini minnu bɛ fasoko la an bɛ se ka laɲini minnu sɔrɔ cogo min. Des fonctionnaires, des communicateurs et des légitimés traditionnels et religieuses. Minnu ye laada ɲɛmɔgɔw ye minnu ye ɲamakalaw ye minnu ye laselikɛlaw ye maa o maa ne do ye ka baara ye jamanadenw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu ka kuntilena kelen ta cogo min a tɛ kɛ nin si kɔ tuma dɔw la hali kunnafoni laselaw kɛ. Je n'oublie pas également les femmes et les jeunes auxquels une attention particulière sera accordée. N tɛna ɲinɛ musow kɔ n tɛna ɲinɛ denmisɛnw kɔ an bɛna an sinsin bere dɔ kɛ olu ye faso kura jɔli la kɔni Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min. Ma conviction profonde ni Asimi Goïta limaniyanen do n'a ye est que les filles et les fils de ce pays
dans un élan de solidarité et jamana cheni jamana muso minnu bɛ faso denw n'u ye ɲɔgɔn minɛ n'u ye ɲɔgɔn magwɛn ni kɔnɔɲɛya ye engagement commun ne pourrait nullement échouer s'il se donnait la main. n'an kɔni y'an bolo di ɲɔgɔn ma wa k'a fɔ hakili bɛ min na fasoko la an ka laɲini ye maliko la min na k'a fɔ an bɛ fɔ o ko wa k'a fɔ an bɛ dɛsɛ o la wa ne dan t'o la fiyewu ni maniyɛnen don k'a fɔ n'an ye ɲɔgɔn minɛ muso ni cɛw faso in kɔnɔ yan mali b'a yɛrɛ sɔrɔ mali bɛ k'a yɛrɛ ta ye mali bɛ min ɲini jamanako la mali bɛ n'o sɔrɔ. En transcendant les divergences, fɔɲɔgɔnkɔ ni ɲɔgɔn faamubaliya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ woyɔ min b'a ni ɲɔgɔn cɛ an k'u bila ka ɲɔgɔn minɛ bani yeta ɲɔgɔn yetabaliya kuntena kelenbaliya hakili kelenbaliya fadenya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'an y'u bila kɔni an bɛ min ɲini fasoko la an b'o sɔrɔ dɛ. et les contradictions lorsqu'il s'agit du Mali. an ka ɲɔgɔn faamubaliya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ an k'u bila ni maliko nana an k'u bila ka ɲɛsin faso ma bani. Ces pays qui nous ont été légués par nos devanciers. maa minnu n'o ye an bɔra maa minnu na olu ye faso min di an ma tiɲɛ na wallahi olu ye jamana in di an ma an ye jamana sɔrɔ ka bɔ maa minnu yɔrɔ minnu kɔnna an ye. Ces pays que nous devons à notre tour transmettre à nos enfants dans la continuité de la fierté légendaire de notre peuple. anw yɛrɛw bɛna jamana in an bɛna taa ka jamana in to mɔgɔ minnu bɛna anw kɔfɛ an bɛna taa ka faso in to bolo cogo min na n'an y'a hakili to olu la. Mesdames et messieurs, cɛ ni musow le Mali est resté actif au plan international. mali ka jɔda bonyana kosɛbɛ mali ni diɲɛ jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ jɔdaba de bɛ mali bolo wa mali y'o jɔda in mafa. Et a bénéficié de la solidarité d'autres pays. o sira de la jamana caman bɛ bi n'u y'an kanubaciw ye olu bɛɛ bɛ k'an magwɛ n'u seko n'u damajira ye. Particulièrement en ce moment de crise multidimensionnelle. Je voudrais ka sabu kɛ gɛlɛya min kolokololen don an gungenen don gɛlɛya minnu na o siratigɛ la sa ni Asimi Goyita ka laɲini ye min ye ne bɛ min fɛ en votre nom aw tɔgɔ la exprimer notre gratitude, notre attachement à cette solidarité internationale. an b'a fɛ ka waleɲuman dɔn kɛ ka barikada kɛ ka bonyamasegin kɛ o maaw ma maa minnu n'u bɛ ka magwɛn cogo la min ye kɔnɔjɛya magwɛnw ye. Pour la stabilité du Mali, mali bɛ se ka basigi cogo min n'o y'u ka hami ye o b'o baara la. nous apprécions à leur juste valeur les sacrifices qu'ils consentent pour notre pays. wa an tɛ fitiri wale ye koyi k'an bɛ k'a yɛrɛ saraka min kɛ min b'a to mali b'i sɔrɔ mali b'a yɛrɛ sɔrɔ an b'u barikada k'u fo n'u ye k'u waleɲuman dɔn kɛ n'u ye. Tout ce qui renforce notre détermination et fɛn minnu b'a to dɔ bɛ fara an ka cɛsiri kan a bamanankan jɛlen ye jumɛn ye a ye na a ka n dɛmɛ n ka wara la o b'a sɔrɔ a kunkolo minɛlen don yɛrɛ fɛ. notre engagement dans les combats pour le développement durable, min b'a to jamana in b'a yɛrɛ sɔrɔ jidi kuntala jan sira fɛ. la justice sociale. hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ matarafali malidenw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ dɔnni ani hakɛ u kɔlɔsili bɛɛ ka hakɛ ka di ma bɛɛ k'u matarafa ni kɔnɔjɛya ye. Je voudrais n b'a fɛ en votre nom rassurer les aw tɔgɔ la ka hakililatigɛ kumaw fɔ organisations sous-régionales jamana minnu bɛ yen ko kan dɛmɛ minnu n'o bɛ ka ta ka anw sɛgɛrɛ aw tɔgɔ la régionales et la communauté internationale en général que le Mali va honorer l'ensemble de ses engagements pour et dans l'intérêt supérieur de la nation. mali fɛn o fɛn ye jamana in ka hɛrɛ ye mali ye layidu o wali layidu ta mali kan dili kan di o kan di kɛ min b'a to jamana in bɛ basigi o layidukanw tɛmɛna mali ni jamana o jamana cɛ ko mali ye layidu jamana de ye ko mali b'o layidukanw ani o bɛnkanw ko mali tɛ a tu ka nɛmu ni mali kɔni n'a ye layidu min ta k'a b'o layidu bɔ a sira fɛ aw tɔgɔ la ne b'a fɛ k'o hakililatigɛ kumaw fɔ an dɛmɛbaw n'a magwɛnkɛbaw bɛɛ ye. Mesdames et messieurs, cɛ ni muso minnu bɛ yan ne badenw avant de clore mes propos, yanni n ka kuma in bila je voudrais rappeler que n b'a fɛ ka hakililajigi min kɛ nous continuons le travail entamé dans le cadre de la mise en œuvre intelligente et efficiente de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali. bɛnkan min n'o ye cɛfɔ ni kanbɛn bɛnkan min ni bolonɔbila kɛra a la a bɛ se ka lawaleya cogo min lawaleya cogo la mali ka hɛrɛ bɛ minnu na mali ka kelenya bɛ sabati ni min ye o layidukan n'o cɛsiri minnu wale minnu kan ka kɛ n bɛ layidu ta yan ka fɔ o bɛɛ lajɛlen na waleya mali ka nafa o kosɔn mali kɛ hɛrɛ kosɔn mali yɛrɛ ka tɔnɔ kosɔn. Ici du processus d'Alger en vue toujours de... o cɛfɔ o bɛnkan min ni bolonɔbila kɛra a la n'a layidukanw taara kabili Algérie des conditions optimales d'une paix durable. n'a bɛna kɛ sababu ye ka kanbɛn ni karama
ani kunsigila ani kayira no kundala ja na bisiku sabati an faso kono chogomi. Aussi, les conclusions du dialogue national inclusif continueront à être mises en œuvre de façon. O siratigela jamanadenw bɛɛ lajɛlen da kan ka don ko sabati ko bɛ se ka sabati ka kɛ kɛcogo ɲuman minnu na jamanadenw bɛɛ lajɛlen ni yɔrɔ ani u ka jɔda ani u ka hakilinaw bɛ se ka lawaleya cogo min. Judicieuse. N'a kɛcogo ɲuman bɛ sɔrɔ cogo min. L'espoir est permis. An kana jigila tigɛ ne badenw wasa bɛ ɲɛfɛ an bɛ se ka wasa sɔrɔ koyi. Et c'est ensemble que nous relèverons les défis. Wa a ti ɲɛ sɔrɔ dɛ f'an ka jɛ ka cɛsiri gɛlɛya minnu bɛ yen o gɛlɛya ninnu an bɛ se ka jɛ k'olu wuli cogo min. Vive le Mali dans une Afrique unie et prospère, que Allah bénisse notre pays. Sini bɛɛ faso ye n'an bɛ na fɔla n'an ye an cɛsiri k'an bolo di ɲɔgɔn ma fadenya di ɲɔgɔn faamubaliya minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'o bila n'o ɲɛ sɔrɔla an fɛ n bɛ dali masa deli a ka dugu a Mali ye. N b'aw fɛ. O bɛ kiribulon min n'a ye jamanakuntigi sigi an b'o wele o ni jamanakuntigi kana foroba jata kɛ k'o bila ka a bɛ kɛ seerew ye don nata ninnu na. Le colonel Assimi Goïta, chef de l'État. Colonel Assimi Goïta jamanakuntigi fanga ɲɛmɔgɔ bɛ yen. An balimaw Assimi Goïta a ye dantigɛli min kɛ jamanadenw ye an kɔni y'a lajɛ k'a yɛlɛma ka kɛ bamanankan ye komi tubabukan don n'a yɛlɛmana ka kɛ bamanankan ye. Assimi ka kɔrɔsigiw bɛ yen minnu ye a ka bilasirali kɛbagaw ye o kɛra nanzarakan ye o kɛra bamanankan ye n'a y'a sɔrɔ fɛn fɔra an fɛ bayɛlɛmali ka bɔ nanzarakan na ka na bamanankan na ko fili sɔrɔla la a ɲini dɔ u fɛ u k'an wele wali u ka na arajo ɲɛtaa la yan ni fili sɔrɔla yɔrɔ minnu kuma bayɛlɛma la u ka a latile anw kɔni miiri la an tun miiri la Jose kɔni a ka dɔnkibaru tun miiri la nin kumakan ninnu bɛɛ ka yɛlɛma kabili kununko fo ka se bi ma ka bɔ nanzarakan na ka na bamanankan na ni fili sɔrɔla yɔrɔ min u kana an ka fara ɲɔgɔn kan an ka latile sabu Jose Traoré limaniyenen don k'a fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw olu yɛrɛw bɛ se ka bɔ u ka jamana kow kalama nin kuma minnu fɔra a bɛɛ fɔra nanzarakan de la kabili kununko an bɛ k'a lajɛ ka bayɛlɛma bamanankan na kɛnɛ in sigira an sera ka min tɔmɔ o de ye nin ye. À présent sisan da bɛna baara min bɛna kɛ. La parole est à monsieur le procureur général. Kuma bɛ jamana sariya u kɔlɔsili ani o matarafaba kuma b'a bolo ni mɔgɔ min ye ale de ye Cour suprême n'o ye jamana kiribulon min n'o bɛ jamana kiribulon bɛɛ lajɛlen ni sancɛ o ɲɛmɔgɔba n'o ye Wafi Wagade ale de ye Assimi Goïta sigili fanga na a n'a kan ka kalikasiyɛn min kɛ a kolatigɛw bɛɛ ale de bolo. Pour ces réquisitions. Monsieur le procureur, vous avez la parole. Merci, monsieur le président, de me donner la parole. Ale sɔrɔla ka kuma ta k'a di Cour suprême yɛrɛ o ɲɛmɔgɔba ma. Ale sɔrɔla ka kuma ta k'a di procureur général ma n'o ye Mamadu Timbo ye. Ale ye dantigɛlikan minnu kɛ o dantigɛlikan ninnu filɛ nin ye. Monsieur le président. Jama ɲɛmɔgɔ e min bɛ kɛnɛ kan yan kuntigi. De la transition, chef de l'État. Furancɛ fanga kuntigiba ni jamana marakuntigiya bɛ e bolo bi. Monsieur le président de la Cour suprême. Jamana kiribulon min bɛ kiribulon bɛɛ lajɛlen ni sancɛ o ɲɛmɔgɔba min bɛ yan. Monsieur le président du Conseil national de transition. Jamana kɔrɔsigi kulu min sigilen don furancɛ fanga na n'ale ye jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ u ka kɔrɔsigi n'olu ye sariyaw ani jamana yɛrɛ bɛ boli sira minnu kan kuntigi min bɛ yen n'a bɛ kɛnɛ kan yan. Moi, en vertu de ma modeste expérience, ne kɔni ne ye kiribulon ɲɛmɔgɔ gansan de ye. J'ajoute pour ma part n bɛ se ka min fara o kuma in kan. La crainte d'Allah. Ala kɛlibanjiya ani Ala don ani Ala ɲɛsiran ye. Allah étant le juge Ala ye min ye suprême, le protecteur suprême, le guide suprême. Bilasirali kɛbaa min n'ale ye kodan ye kisibaa min kisiba tɛ kisiba min ko o de ye Alahu ye. Quelqu'un a dit, dɔ y'a fɔ lorsque le pouvoir s'installe, ni fanga kɔni sigira bɛɛ. Actuellement, on voit le pouvoir organisé. An bɛ y'a ye fanga bɛ fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ a ka hami y'o de ye. Toute une batterie. Fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye kɛta ye sa a kan ka fɛn o fɛn fara ɲɔgɔn kan min b'a to o laɲini ninnu bɛ sɔrɔ. De moyens pour se sauvegarder. Ka dabali ni fɛɛrɛ ɲini a bɛ se k'a yɛrɛ makaran cogo min fanga kɔni.
k'a yɛrɛ kɔlɔsi k'a yɛrɛ cogo pour exercer le pouvoir paisiblement cogo min a bɛ se ka a diliw don k'i sinsin k'i dili sinsin pour aller le plus loin possible. a bɛ se ka mɛn fanga na cogo min kudayi ani bada. Mais l'opinion qui dit que Allah étant le meilleur protecteur, si vous avez la crainte bɛn dun kɛra kan k'a fɔ kisi ani tanga ni kɔlɔsilikɛla ye Allah de. d'Allah, vous êtes sûr d'être protégé. Ni maa min kɔni jigi bɛ Ala kan i b'i hakilila tigɛ k'a fɔ i b'i makaran i b'i kɔlɔsi i b'i tanga Ala fɛ. À toute épreuve, Gɛlɛya o gɛlɛya n'a nana Ala b'i bɔ o gɛlɛyaw la toute circonstance. waati bɛɛ lajɛlen na. Donc, O de la le meilleur procédé ni maa min b'a fɛ ni fanga min b'a fɛ i ka tanga i ka kisi i ka kɔlɔsi pour un dirigeant du pouvoir, c'est d'avoir fanga ɲɛmɔgɔ kɔni bolo bɛɛ avoir la taqwa, la crainte d'Allah. wallahi i ka kisi Ala ye siranya de b'a d'i ma Ala tanga de b'a d'i ma kabako basila ye nin mɛ n'a fɔra ko jamana ye kodɔn jamana ye nin ye Cour suprême ɲɛmɔgɔ de ka kuma ye tan karamɔgɔ n bɛ ka i ka kuma yɛlɛma ka kɛ bamanankan ye ni nin tɛ ciden bila ka na n wele i ka n bilasira ne kɔni y'a faamu ni faamu cogo la i ye min fɔ Asimi ye ne bɛ k'a yɛlɛma bamanankan na n tɛ k'a kɛ ni hakili foyi ye wallahi suma wallahi fo jamanadenw ka bɔ a kalama cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw k'a dɔn i y'a bilasirali kan min na bisimila basila. Vous le souhaite, Monsieur le Président. Jamanakuntigi. Dois-je me donner la peine, mesdames et messieurs, de rappeler ici cɛ ni muso minnu bɛ yan n b'a fɛ ka hakililajigin kɛ que c'est le fléau monstrueux nin ye jigilatigɛ kɔlɔlɔ banbaliw de ye de l'injustice, hakɛ matarafabaliya tɔɲɔni ka mɔɔw tɔɲɔ u ka hakɛ nɔfɛ mɔɔw ka jo dibaliya mɔɔw ka hakɛ ntarakili tɔɲɔni sariya sira fɛ n'est-ce pas, profondément ancré dans une société n'o o kologolelen don an ka jamana kɔnɔ an ka taabolow n'an ka taasiraw la bi n'o y'an jogow de ye incapable de s'en défaire, qui l'a conduit à sa décadence, o donc de bɛ kɛ sabu ye ka fanga yɛrɛ dafiri ka fanga in langolonya à sa destruction. o de bɛ fanga tiɲɛ. Le problème central au Mali, anw ka jamana gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye bi aujourd'hui, bi c'est l'injustice. dan dɛmɛ mɔɔw ka hakɛ matarafabaliya mɔɔw ka hakɛ dibaliya tɔɲɔni mɔɔw ka hakɛ minɛliw la kiiri tigɛli jɛlenya la o kɛbaliya an ka jamana gɛlɛya o de ye bi dont la cause principale ni a sabu jugu ye min ye est liée o sirilen tɛ foyi la à l'impunité persévérante et persistante kabako minnu b'a tiɲɛni kɛ o dansago n'o sariya sɔsɔ o tɔɲɔni jugu o hakɛ ndarakili minnu y'a kɛ b'a ye u b'a kɛ foyi tɛ ka bɔ a la sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan n b'a kɛ piyan a ka di n ye an ka jamana gɛlɛya o de ye bi. Mesdames et messieurs, de rappeler ici que c'est le fléau monstrueux nin b'a ye an ka jamana in kɔnɔ yan kɔlɔlɔ jugu min ni o ye kɔlɔlɔ jugu kɔnɔna ye an faso Mali kɔnɔ yan bi o tɛ fɛn wɛrɛ ye de l'injustice, injustice ka mɔɔw dɔw ka hakɛ minɛ ka di dɔw ma ka kiiri tigɛ ka sɔrɔ tilennenya tɛ laadiriɲɛya tɛ ka mɔgɔ dɔw ɲɛkun lajɛ ka tiɲɛ d'a ma ka sɔrɔ tiɲɛ t'a bolo ka dɔ lajɛ se t'a ye ka tiɲɛ bɔsi a la k'a di maa min tiɲɛ t'a bolo ka sariya boli a ma boli ni tilennenya ye a bɛ fɔ de ma ko injustice. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin ye an ka jamana kiiribulon min n'o bɛ jamana kiiribulonw ni san cɛ n'o ye cour constitutionnelle ye o ɲɛmɔgɔ de bɛ ka dantigɛli kɛ nin cogo in na tan kabako ala bɛ Mali fɛ dɛ n'est-ce pas, profondément ancré dans une société o de ye jogo ye jogo min kolokololen don an ka jamana kɔnɔ bi incapable de s'en défaire, qui l'a conduit à sa décadence, donc à sa destruction. o de ye an ka jamana dafiri an ka jamana sigi a sen sabara kɔnɔ bi. Le problème central au Mali, aujourd'hui, min bɛ gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an bɛ waati min na c'est l'injustice. o ye hakɛ matarafa ni hakɛ tanganibaliya ye ka dɔ ka e min i ka hakɛ ye min ye i jo k'o k'i jalaki ye i ka hakɛ k'u bɔsi la k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma ka tɔɲɔni kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma ka sabu kɛ sabu dɔ ye sabu min n'o kelen e kelen ka nafa de y'o ye. Dont la cause principale est liée à l'impunité persévérante et persistante. n b'a kɛ fɛn tɛ bɔ a la ka mun lami o baara la e bɛ tiɲɛni kɛ foyi t'i sɔrɔ i hakilila tigɛlen don i b'o ta ka jamana sɛgɛrɛ i b'o ta ka maa minnu sɛgɛrɛ i b'a kɛ piyan sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan
J'allais même ajouter en qualificatif l'impunité triomphante et arrogante. Minumba dansogo nununke ubi wasa soronai wa u jamalendo u kavalendo u kafalendo u ka dansogo nu ka dantemena ba ke ka sharia kankoro soso pia benyana beba ye wobi ubu disikusinai. Depuis des décennies, akachani sanjan chamaebi monsieur le chef de l'État, des concitoyens mi ye faso deunye abonnés à la course effrénée aux richesses. Be haujalendo na flo nofe basila ni kritela kriblo mimbe no y cour suprême anyamo de kap ma fleni ko an haujalendo na flo nofe na flo nyini ko jugu bebi bolla na flo nofe soro jugu jugu abi soro jugu wo jugu ambe be ka bolu de nofe kanyon dani na flo jugu nyini ni donnant à notre jeunesse krengrenyana démission kabo démission yorokoni l'avenir de la nation. Le mauvais signal se livre à des pillages systématiques. Otomasa bebe ka naflo buruja iba fo furuba mishi rube bebulu anyanama ha iba sugu tige akadiye choko min katanai des ressources et deniers publics façon naflo abeka jugu ya kantaraki kasunya kamine pampara kata benye bala furuba naflo c'est en toute impunité ka ke fenti boala bebe ka ke foiti boala. Ce sont ces mêmes fossoyeurs de l'économie nationale qui, adoptant la stratégie d'association de malfaiteurs, wa ni mekani janfa de koy mo de bi bembembenge ka janfa ke ka faranyonga ka janfa ke ka façon na flontraki s'organisent pour mettre en situation d'échec permanent ka façon sigi ase zabara kono fengo feno yi ko ketaye mali kono ko mali be nafa soro nay abebe keni nafa soro baliade abebe keni chenini tous les rouages de l'état jamana jo fanga bunda suni chake bunda su bela yelina chargé des différentes missions d'inspection minumbe nolu ya ko sege sege ke bawi cheni gelaw nomle baay chargé des différentes missions d'inspection et de contrôle de la bonne marche des affaires publiques en amont et de la sanction par les cours et tribunaux en aval de tous les comportements qui violent. Minumbe no ya ko sega sega ke bawo ya ko nyin ke bawo ye cheni bali bawo ye hali minumbe no ye critique bawo ye fengo fembe no dabali no fera ukanga tika unyesigi minunganga ke les règles de la bonne gouvernance économique et financière. Jamana ere fengo fembe no ye dabali ni fere tikeli jamana soro ani jamana nafolo ko bisika jidi chomi. Comment dans ces conditions, monsieur le chef de l'État, chokodi ninko numbe ninjola jamana kundigi abisika famu chokodi nye bisika sorola chokodi kakuto ninjola de la multiplication de la création de structures telles que le bureau du vérificateur général segesegeli bunda sumnu zigilendo ka jamana nafolo a jugu yali kele ina fo jamana ere chake bunda sumi nga baraye jamana nafolo jugu yali keleli no vérificateur général la casca l'OCLEI les pôles judiciaires économiques fengu fembe no lu ka baraye ni jugu yali no keleli o chake bunda so adasira o lu kelengele ne masisa ajouté aux structures traditionnelles d'inspection et de contrôle de l'administration d'État jamana yɛrɛ foroba cakɛ bunda so olu yɛrɛw ka yɛrɛ lɛrɛ wuli ni yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli cakɛ bunda so laadaw sira fɛ olu minnu fana be. Comment dans ces conditions espérer que ces structures puissent faire preuve d'efficacité et d'efficience? Yala voilà pourquoi à notre kanin ko in to nin cogo la nin cakɛ bunda so lahawta cakɛ bunda so nɔminɛli ni sɛgɛsɛgɛli minnu be yala olu be se k'u ka baara kɛ nin cogo la cogo di. Abi la lutte contre la corruption en particulier. Furuba nafolo juguyali kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o kɛlɛli. Et contre toutes les formes de délinquance économique et financière en général. Furuba nafolo ndarakili sira o sira be sa. Enregistre continuellement des contre-performances. Diɲɛ don o don olu ka baara kɛlen don baara fu de u kan ka bila min na u kan ka ɲɛ sɔrɔ fɛn min na ɲɛ tɛ sɔrɔ fiyewu. Et des échecs aux grandes dames. U be gansan ten a jigilatigɛ dun tɛ foyi ye. De ceux de nos concitoyens qui veulent rester patriotes. Jamanaden minnu n'olu b'a fɛ ka kɛ halaladenw ye u tɛ faden to dun a kɛra olu bolo jigilatigɛ ye olu minnu b'a fɛ ka balo halala la olu ta kɛn bɛ nimisa jugu de ye.
La justice, qui est l'institution sur laquelle comptent la plupart des Maliens, sharia tigɛ b'a minnu bɛ ni jamanaden caman jigi bɛ olu fana kan dun pour redresser la situation, n'olu miirila k'a fɔ kiiritigɛbaw de kan ka ko tiɲɛni ninnu ladila ko dunni ninnu latile de notre pays, an ka faso kɔnɔ que notre pays connaît, O ne jigi peut latigɛ rien, min ma faso monsieur kɔnɔ le chef de l'État. La justice ne peut rien. Si cet argent sale, des puissances d'argent, ni kiiritigɛbaw tɛ se ka foyi kɛ fo ni a tun y'a sɔrɔ kɛ est en capacité de revenir pour semer sans vergogne la corruption au niveau des acteurs de la justice. ni o kɔlɔlɔ kelen ninnu u ka dili bɛ don fo ka na se kiiritigɛlaw yɛrɛw ma On nous a toujours dit que c'est la justice qui peut sauver ce pays. Non. a bɛ fɔ k'a fɔ ko kiiritigɛbaw de bɛ se ka jamana tanga ayi dɛ Je dis, l'État doit lutter efficacement. faso de ka kan ka kɛlɛ kɛ ka kɛlɛ tɔnɔma kɛ ka faso ka kɛlɛ kɛ ni kɔnɔjɛya ye o bɛ bɔ faso de yɔrɔ jamana kɔni Contre les puissances d'argent mɔgɔ minnu bɛ yen ni nafolo lahatɔ b'u bolo don qui utilisent ce procédé pour détruire l'État. olu yɛrɛw de kɛn bɛ ka jamana feereke bi kosɛbɛ La justice ne peut rien kiiritigɛbaw tɛ se ka foyi kɛ o la si ce même argent se retrouve au niveau de la justice. ni o nafolo kunna tiɲɛnenw laban o bɛ taa don kiiritigɛlaw senkɔrɔ Donc, o la je continue mon discours. Dès lors, Monsieur le Président de la Transition, o tuma sa furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye il m'importe de dire ici et maintenant n b'a fɛ ka n kɔnɔjɛya ye yan nin y'an yɔrɔ in yɛrɛ la que parmi les jalons de la transition furancɛ fanga kolatigɛlaw la mɔgɔw b'u la que la transition doit poser pour doter le Mali d'un nouveau départ, olu de ka kan ka kɛ furancɛ fanga in de ka kan ka kɛ ka mali ta dakurala dakunkurala kɔni furancɛ fanga in de ka kan k'o kɛ vers des lendemains salutaires et rassurants, min bɛna hakilisigi ani lafiya lase malidenw ma sini doit figurer en bonne place. o de ka kan ka kɛ an ka hami o de ka kan ka kɛ aw ka hami fɔlɔ wala o jɔda ka kan ka bonya bi aw yɔrɔ En tirant les leçons du passé, tiɲɛni minnu y'anw sɔrɔ an ye talonko laban minnu kɛ kɔrɔlen o ka kɛ walanda ye o ka kɛ kalanda ye anw bolo o ka kɛ bilasirali o k'an hakili an ka hakili to la ka sira kuraw bɔ une nouvelle stratégie dabali ni fɛɛrɛ kuraw de lutte contre l'impunité foroba nafolo a burujali fɛn tɛ bɔ a la ka sariya kankɔrɔ sɔsɔ n b'a kɛ piyan fɛn tɛ bɔ a la o ka kɛlɛ fo kɛlɛko dan seko bɛɛ lajɛlen na convient pour l'État en cette matière. o kɔni o ko latigɛli la faso ka kan ka min kɛ De se réorganiser pour aller à des résultats faso ka kan k'i labɛncogo kura de la faso bɛ se ka jaabi ɲumanw sɔrɔ olu la cogo min d'où l'on peut relever moyennant évaluation systématique o tɛ taa lɛrɛ wulili fɛsɛfɛsɛli ko ɲɛɲini a sɛgɛ ka kow sɛgɛsɛgɛ ka kow ɲɛdɔn bɛrɛ la de l'efficacité et de l'efficience. fɛn o fɛn n'i b'a kɛ a tɔnɔ ye nin ye a tɔnɔ kan ka kɛ nin ye wa a tɔnɔ sɔrɔla ko minnu ni kɛli ka kan jɔn joona olu de kan ka kɛ D'autres pays africains ont pu se relever du jamanaw bɛ jamana n'o ye farafin jamana dɔw ye olu sera ka wuli munna anw tɛ se ka wuli désastres et des pires catastrophes. Pourquoi pas le Mali? olu sera k'u yɛrɛ bɔ nin kɔlɔlɔ nin gɛlɛya jugu minnu na ka tɛmɛ o Cela n'est pas, à mon humble avis, au-dessus de nos forces. ne kɔni hakili la k'a fɔ ko malidenw se tɛ o la wa ayi o tɛ anw man ka dɛsɛ o la fiyewu o tɛ anw se ni san cɛ ayi Ce sujet, j'estime, Monsieur le Président, qu'il est attendu de vous. Assimi Goïta mɔgɔw sigin bɛ k'i kɔnɔ ni fɛn minnu ye o ye ninnu de ye Il est attendu de vous minnu bɛ k'i makɔnɔ ni ninnu de ye volonté politique inflexible. yɛlɛya dɛ i ka kɛ ɲumankɛbaa ye i kana jɛgɛn fiyewu La communauté internationale nous observe. diɲɛ bɛ k'an filɛ dɛ duniya kabila mɔgɔw bɛ k'an filɛ dɛ Et attend très certainement de nous que le Mali, notre beau pays, olu bɛ ka fɛn min kɔnɔ yan an ka jamana de ɲuman an ka jamana fasoba in maliba in u sigin bɛ ka mali kɔnɔ envié de tous, mali min ni bɛɛ bɛ an kanumɔgɔw ka ca bɛɛ bɛ ka anw kanu prenne des orientations rassurantes. mali ka kuntilennaw ta mali ka kɛtaw kɛ mali ka fɔtaw fɔ minnu n'o bɛ mɔɔw hakililatigɛ min bɛ mɔɔw hakili sigi
mo malika fenge femimbe mato mimbe o haklisigi anga kola. Il y a là, monsieur le président de la transition, chef de l'État. Frontier fanga nyemgo o sera de fesa frontier fanga nyemgo asimingo ita. Défi à relever. Ni onga doninde donimi nankan ko ta ni wasaye. Ngeleya nunu ma munu mandala anga seka geleya nunu wuli ni wasaye. Qu'Allah nous aide. Ala ka andeme, ala ka duganyi, ala ka mangwe. Amin. Amin. Qu'Allah nous y aide. Amin. Ala ka andeme, ala ka sira janana amin. Au demeurant, je vous félicite, bien cher président. Mbi ifo ki barkada asimi goita. Pour les choix porteurs d'espoir qui vous est fait. Jigi tugu odunimi hakili latige jigiya min dare ekan asimi goita. Sans manquer d'ajouter mes vœux ardents et ndena nyine duwawu ko anin kanganiya minye kasima. Sincère de pleine réussite, tant les sentiers à bâtir paraissent immenses, mais baram numbi bolo doni nga giri ko juku au-dessus de nos forces. Ga ka foku antise doni nun gorowa ne dandaw la fiyo. C'est donc, monsieur le président, honorable membre de la Cour, au-delà ça kene yinzigi nyemgo jamana kundigew namba minumbe kene kanya kiri bulon koloshili kala minumbe ya. Au bénéfice de ces notes pleines d'espoir, ni dandigali ni njigi kuma minum foran fesan no yener hakliwe que le ministère public requiert qu'il plaise à la Cour. Otuma jamana ka hakini kiritigala va alebiseka fen fosa. Après nous avoir donné acte de nos réquisitions, recevoir le colonel Assimi Goïta. Tuma minasa anyenga dandigali nununke ulu sorole ufe osradili ama ka Assimi Goïta bismillah. En son serment tel que libéré à l'article 10 de la charte de la transition, il a fait franchir fanga certificat ya jira chogomi lui en donner acte, kabla kanyefai kabla sra kachi asimungoni de déclarer officiellement installé dans ses fonctions, ka afurubaya ka foko asimunsigira jamana mara blonkono asigira jamana kuntigia sigiyorola, et dire que du tout il sera dressé procès verbal à classer au rang des ministres du greffe. Otuma ni be mana ke minga ni mana temeteme sra minga abina ke nobla mi mebla jamana ka nobla jignon kono De la Cour pour y recourir en cas de besoin. Otuma o seben nunun ka blay donna tan nunun ni haju sera ni ngoyi sigi kun sigi kan sigi sartika onga ni haju seru madomi ubiseka tata chogomi. Je vous remercie de votre aimable attention. Merci bien. On vous dit qu'on n'applaudit pas ici. On n'applaudit pas les audiences des tribunaux, on ne doit ni approuver ni désapprouver. Abenama oshiti foni ngenenga ayamewa on écoute et on tire les leçons. Lameli beke bebi ka hakinata ta. Donc merci monsieur le procureur général. Procureur général iniche basila ko wati sira o ame bita enjoya ni ala sona machini critique law sharia matrafa baw oluka nyimo e minfo ani asimu yere fe minfo amina nyefoli kula wati natanu ni ala sona ma kulubali